الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحمد لله الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور الحمد لله الذي هدانا إلى الحق الحمد لله الذي أطهرنا برسالة نبيه الذي أتم نعمته علينا الحمد لله الذي هدانا إلى الحق وإن كنا من قبل لفي ضلال مبين الحمد لله الذي لا إله إلا هو الذي رفع 7 سماوات فوق عباده بدون عباد الذي يولج الليل في نهار ويولج النهار في ليل الذي يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ به من شر عدونا إبليس الرجيم ومن شرور أوليائه وانصاره وصحبه الرجيم ونسأل الله أن يفتح لنا أبواب نصره وأن ينصرنا على أعدائنا قوم الكافرين وقوم المنافقين وقوم المشركين ثم نصلي ونسلم على أشرف المرسلين نصلي ونسلم على المرتدي نصلي ونسلم على من لا نبي بعده نصلي ونسلم على سيد الرسل وعلى خاتم النبيين ثم نصلي ونسلم على أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد لا تنبني أنفق لا شر له ألا ما أقول لا شر له ولا نمسسنا أم تراتا له نكالو كلتان ناني سامبا بلاتان أنورو نمسسنا أم تراتا له نكالو كلتان ناني سامبا بلاتان أنورو كأكون ستيجالا كدمه ولا كابن سمولو كلي وورنا كلي ولو بلانا سان 2016 سمولو كلي ولو بلانا إن شاء الله ولا نوغتي ناوكلو باكا خلاندي أنا وبدي على كديننا لو يسيا كبرسي كبوسيكا سومارلا كبوسيكا سوجوكومينا ويكليلاي كان سيكا سوجا كيلومتر بينانزو أبسيكا سوميكوشا على تت ولا نمسا كمك ولا ندا من غايب إن شاء الله أمين وجا على كمؤمن وكلوكا إن شاء الله ربي ولا ينو جامع سنزني على توغي مورتي على ميكوس أما دمنا المسا توغي مسا ميا دمنا نابا لبا أما سنزني على توغي على من جولا نايري نيغا كلاكا جوناكا جوني أما دمنا على توغي ala mi fɛn bɛɛ daminɛ ni fɛn bɛɛ bɛ ban ka ala min to yen an b'an sinsin ni ala tɔgɔ ye masa min ye fɛn bɛɛ kɛli sɔrɔ a yɛrɛ ye ni ka tila k'a yɛrɛ tɔ to an b'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye ala min ti kɛn ko la min ka di masa min ye o de bɛ kɛ ni maa tɛ se k'a bali o la an sinsinnen kɔ n'o tɛ tigɛ ala tɔgɔ barikama ye an bɛ sɔli a ka kira kan an bɛ sɔli sayyidul bashari kan an bɛ sɔli ashrafil mursalina kan an bɛ sɔli ala ka kira sanuma in kan a n'a ka so wala sinzilen ko muhammadu kan an solilen ko kira to koy an sinzilen ko masa to koy nan solilen ko aka kira kan wala me tanga nyene dalba masa ka ko danga to ko ngo to roma do iblisay anatiru na bino na bare amma ba'd la tambari ni masa tuna anya wala dabla yoro min shu'ala la tuna ay nyene ngalu ni jabi bla yoro min shu'ala ni masa tuna amena damina ne kasati nani nay inshallah ay kasati sabana ang men ngali mo gani nani nana ngali mo gani sabana kasati sabana na ang men ngali mo gani sabana na sorla mo ko ngashun mo ko min titel akmat kilo na ko sorla mo ko ngashun mo ko min titel wala ay ngali mo gani nani na anyo blaka kasati nan na kono wala ngali mo gani kelena fana ko dalu juma o debbi mono bayira ko qur'ana ay tay wala an selo ngali ma angi ma ngamo blaka kasati nani na kono maka sona ay nyoma soro wala mena damina ngal mu kan kelena na damina ngal mu kan kelena na ame klaka nani mu ngal mu kan nani na inshallah an ngal mu kan kelena o jumai ko ka dalu de di dalu munu bayira ko qur'ana ay chan akma bisida ko ka dalu di
dallu mun bayira ko qur'ana e chan wala na api yambali na fala ka dallu di masalan mi bayira ko qur'ana e chan o nyina ngalu de kan ake mo wabda kelengla kan ko nyina ngal de kinyina ku avant ika ko qur'ana pika don ne qur'ana mi bi bolo afan ga sel ne qur'ana mi to am kan ga shunu qur'ana mi to pika don do qur'ana e chan ko asiro pika don de na kan ga shunu qur'ana mi to ni chandu sabu qur'ana e chan do de gafe di do na fala gafe sabal de ba kono arabu kana kuma dola maintenant gafe mo bayira ela ko ala kuma sandu jume iye meleke ka saba wa tari ye qur'ana botola san fe ka tunwa tari mo bayira ela ko qur'ana ala kuma kan jume bayira ela ko qur'ana ala kuma kan bali wala data ngan nyin ngal de kiyera ko polo sabu na ko la ka dala ko qur'ana ala kuma kan ko ka kele manajo sen sabanai est ka dala tuga ci ko qur'ana ala kuma kan fo dallu ka sura ebolo mono bayira ela ko ala kuma kan do sabu na ko la ala kuma kan do ima ala kuma toy na ko la ala kuma kan do ima meleke ko ka sabe wala ni livre dile matisa ka kando ta ko di ma ko livre ko qur'ana ko ala kuma kan do maintenant abola mi ka ala kuma kan akela to ko di ala kuma kan mo bayira ela ko ala kuma kan sabe ni arabu kana ni livre wala parla nyongo ka di ma ko han ni fana ala kuma kan fana bida ola kan wa n'est-ce pas maintenant na ma nyabi da san fena pa ka ta soro ko de bala akma bishiro wala ni yo ko doy ko ka daludi munu bayira ko qur'ana e chan wala o dallu fle min ngal kam wakati korole do de bolo sita def na nyen ngal jabu di ma atna sega wala ina ko ay nyen ngal to ke to kom tab me wakati mi kono na wakati korole do don asido nyen ngal to ka tan wakati korole do don wala def na sega men nyen ngal jabu kuna ni nyere a bakulu ba soro kadima na jan soro la kadima maintenant mi wala mi samanwi wala dai na madala no o sana sega soro don sabu wakati korole do don ina fa hake semeno na tokomi abisido maintenant na fanga dalu de ma mi bayira ela ko qur'ana e chan wala qur'ana era de bayira ko ale chan abisido qur'ana era de bayira ko ale chan akma abisido qur'ana era de bayira ko ale chan la naba okore ni qur'ana ko son lage ni chando ni chante qur'ana era de bo kiriti tabla qur'ana digla mo gode kan mogoni ko makala ne o ko mogoni se saka to ko sebe at saka to ko kala qur'ana digina o mo model de kan o kira sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko qur'ana digila muhammadu kan no muhammadu saka sabel kala nyo o rafi kata ci sabanana ngo o klara ka digikira kan sura ke men sura tan qur'ana sura ke men an sura tan na afi o sura ke men sura tan adek me kira ko la ne afo avec le kira ngolo la suran kelen dumbe avant igasse ko suran kala ka ba ebe ni sura la kuma dara air flabo suran kelen dama avant igasse ga o suran kelen dama kala ka ba ade air flaja tebo maintenant o nyoma na semen tannan suran semen tannan de qur'ana kono maintenant mo ko mi be ka makala ne o sela ko nyoma na mara ngolo la yoro do be qur'ana ba ayre la pa le tan yoro fla de la ayro ko le jumai apele kamara mogo kungolo la mogo mi makala mogo mi ma sega kalanke asega taye ka kalam maintenant men ngal ke mo kira qur'ana don jogot ay qur'ana don jogot na to la chando ko kira makala na kira makala adu sala ka qur'ana durusi maintenant durusi jogot ama kala kara mogo fede ama kalan papier fana ka ayre maintenant aya guru fi tokoti jona guru sa ko lola sa wala to mara jona de fe ko ka kuma da ko qur'ana o fante o so ika ta soro fando de adu akolola n'est-ce pas maintenant ça mi adu ko lola de komi o de alai n'est-ce pas ka pied tan ni qur'ana ko te ala kuma kan kira ko te ka guru sita sabu ati ka kalanke ata to ko sabelen do asega to kala maintenant asega to kala ay qur'ana don chugoti na ne karamo ko qur'ana don bi iba to qur'ana kalam karamo ko do kala qur'ana na asido
walma hal mo mi karamo mi kala ni yara sala ki yara kala qur'ana na me tara soro ye kalam do ke folo mi bi permettre ka se ka qur'ana yara kala jango ka do na kira duma o shike ama a sabaka yi ama i sabaka yi sam asura tambe adona la tambe wala ka biedi o don bola yaro mi la naba o bola ala de fe ni ala kuma kan funte qur'ana funte do kira funul la san kira funte qur'ana don ta ni ala kuma kan funte o ya yoro folo a yoro plana jime ni qur'ana tan sura kenan sura tan nan et puis yoro ko ide sura ko qur'ana kuma kan yoro nyongo dien yoro mi kira do option be ani fronta ya na option be et yoro ko ide sura qur'ana kono ko ala ko yanka kine de do kataka ko yembe ka jele de do oroti qur'ana kono et puis yoro ko sura qur'ana kono ko ala ko jele de do yan akla kataka ko yembe ka kine de do oroti alors que qur'ana sura kenan fronta nande o sura kenan fronta nani kitu de ba kono kitu ibe kitu do kitu ko ne zo minke mi kan ka data o ba ala ka dinana ne jana kala minke mi kan ka data o ba ala ka dinana ne furu de ken ni chen de clan isaru fana de ba kono tarifu kabin aw ma dan folo kabin fo je bed damine dani bed damine kira munu semena folo mi e kira Musa soro mi e kira Isa soro mi e kira Ibrahim soro mi e kira Yakuba soro mi e kira Ishaq soro mi e kira Ismaila soro Zakariya kira temelo ka tarifu ta munu dalauka ka ko ne kira Musa soro anaka mogo ne kira Lutu soro anaka mogo ne kira Nuhu soro jiyo halaki wala ulu nyono de Qur'ana kono Qur'an ulu nyono sama de Qur'ana kono na ta ulu do ba ke kira klela a makke mogo klela munu yi kira yi abino na ni kira sala ko ulu do ka ta fa un do info hakli rase ga fa mi imagine ko adana be jahannama be ala ya fa adama da ala ko melaga ka sudu ka fa adama melaga da sudu ka fa adama ko shaytana ulu tarihu kata ko fa adama duna adana kono ko melaga atoko di shaytana dia wasu ka bo adana kono ulu tarihu haki mo gansan se ga nun don tan ko bi o se ga ke na tayo do ni meni keda ko bi ni o da duna ko lola o ba yara ka kira ka wa obe Qur'ana yara ka saba ira Qur'an fanya kanaka pourquoi sabu kuma plate Qur'ana kono ko mi nyonje ala wo dafa Qur'ana kono sura nani nan aya bi shigni flana Qur'ana sura nani nan an aya bi shigni flana ala ko to de ala ko de afala yatabadaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhlafan katira ala ko de ko na ko sorola ko Qur'ana yara kuma tan na ko sorola ko Qur'ana yara kuma tan wal ma Qur'ana bola yora minte ala fayi ko siga tala fo ko nyongo ya kumbe ye Qur'ana kono na ko sorola Qur'ana ko bola yoro were minte ala fayi ko akume fo ko nyongo soro Qur'ana kono hala ko ngela chekele ko akuna ko chen dola ko ni sayin jele de do akla na ko chen dola ko ni sayin blele de do ko fangele blele de do na ala ko comme Qur'ana bola le yoro o de la amase ka fo ko nyongo ye Qur'ana kono o de la ma fo ko nyongo ye Qur'ana kono kuma ti nyongo je kuma plate Qur'ana kono ka ko ala ko afino ya ka ta ko ajele ya abada to Qur'ana kono o la ko bi o ba ira ela o siga ke gafe fo ide ya abada gafe mi sura kemen surantan nan aka jige mo ko bi mo ko mi makala o ka jigo tigi kuna ko bi o kuma tan nyongo je o se siga ke hari don ba ni ma farati ko gafe nyongo na glan surantan nan abi nyongo je sa o de la ala fi maw ni e Qur'ana yoro folo de bi ba ira ela o Qur'ana bola ala fi Qur'ana ala kuma tan no yoro bola ala ko tugo dide ala ko Qur'ana kono suran planan aya kemen aya mugan saba Qur'ana suran plan aya mugan saba ala ko tugo dide ala ko de fa in kuntum fi raibin mimma nazalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithl wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة وعدت للكافرين ala ko de ko dan lu plana mi bayira ela ko Qur'ana tan o ko ray ko Qur'ana nyona sigagla o la ala fima ko ne sigam be ela Qur'ana ko la ni sigam be ne na Qur'ana ko la ni sigam be aw na Qur'ana ko la ko bana ko son kan ko eni ne ani to kan da ka fara nyongo kan anga fen do gla anga te Qur'ana nyongo nai ko na sorola siya be aw na Qur'ana ko la
san doglam abe fa fa ma ko qur'ana o ka ke na ko qur'ana tekis komi ana madara nam to ko ke de aspan to ko ke ala ko usmana fa in lam taf'alu ko na ma ka ke nu wala taf'alu fa ala rabalun ka ka ke fatakun nar allati waquluha an-nas wal hijara ko usmana ay tran jahannama ni na la bele do kabla kabakuru ana adama dum ulu de ya sosolai adogo kon ashiro rizat lil kafirin qala ala ya aglan kabla kafiru de akmat shiro ulam bari ne qur'ana dallu planai asga qur'ana nyona glande ore ala fi ma qur'ana kono wala inni jima'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'd dhahir ala ko de halni jinaw ani adama lew no do da parla nyonga ko be qur'ana nyona gla ko tisse halni jinaw parla adama do kan ko kana ni qur'ana nyona ko tisse kana na nyona ko halni do kala do ma de bagay sadra ani jinaw ya on demaw am daga fara nyonga kan ala kan se kana ni qur'ana nyona maintenant qu'on vient yoro dalu plade mi bayira ela ko qur'ana ala ko makan a dalu polo dimay qur'ana kuma plata kono fo ko nyoma ya ta kono fo sadri ka fara ko ka tini do ga kala ko ka jel do o te qur'ana kono o ya dalu polo a dalu flana qur'ana nyoma na te ga gla asido ni e ni micro ni ma do na te ga nyoma na gla ni do ga livre ni yo na no nyoma na jela no ko jela e te ga nyoma na gla na qur'ana nyoma na te ga gla asido qur'ana e kelende ta a nyoma na te ga gla ni a gla ti ga qur'ana akmat sido wala badi ne dalu plade minimum mono bayira ela ko qur'ana tay akmat sido o atina to ko kama ande sama nyen ngal mo nan na o tigi ko dugu kolo ko me to ko di yani an fa adama kana dugu kolo ko me to ko di yani an fa adama kana dugu kolo ka wala o tarikh ko de ajabi ka jam ko dugu ajabi ka jam nan na efe ka ajabi di ma surmana o kora bade yana fa adama ka bolo yana mo ka bolo ya to ko yana fa adama ka digi dugu kolo ka jina o de ko me dugu kolo kan folo afilo jina o de ko me dugu kolo kan folo yani an fa adama ka bolo dugu kolo kan san ba fla quoi environ 2001 afilo yana an fa adama ka na dugu kolo kan maintenant mo gana to ko dina an fa adama na jina ni tabu kama mina ala ko qur'ana kono wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilul fil ardi khalifa kama mina ala ko melaka uma ko alemna adama de ni dogla alemna mo dogla akamba an fa adama de ma ko ka bla du ko loka melaka ko to ko de melaka ko ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbih bihamdika wa nuqaddis lak melaka ko ala ma ko ala ebe tanga mo dogla kan o bla du ko loka bele mo ko munu tuna so yala ta mabele mono min barawara tuna kula namara ko barawara tuna kula nyongon joli boni ko mo ko faka ko barawara tuna kula e ala so so ko bele e songa mo gla ko bla am bele maintenant bele o ga tuna dira o ko daw do ko me an folo o lo ye tenu de ke folo o le joli bon de kani ala ko ta baraw o le o de ke folo no lu halake la ko lu boy na ala ko ka do rabla o ko ala ebna do rabla bele mi me na onyo ngona ke bele wa mimi no nyongona ke bele wa ka o kanda adama de o de mata o ko radi meleka o be funga ko ala yande jina munu tamana nya o lu man make na kan lu man make ala na adama de nglan ko bla ambele o kada jina o ta nyongona ke wa ala ko inni a'lam ma la ta'lamun ala ko nabi sando aw ta tamindo o ko radi lamba o ko radi yani adama de kana du ko lokan yana fa adama kana du ko lokan jina o de ko na fa adama ni samba pla 2001 asido maintenant moyo o jina o sorode o take ala sosoy o take ala sanacheni o ma foto ala tala o ma ala labatu o ma foito ala tala o yo kemi ke do ala meleke o chubade ya do re ko me folo ni ku ye ko kemi manye la ra ko ko no de e ku me khala bi ande jena apara ke bla kata la hara inya kata la ma de ku me ta la hara o ko ye folo manton o ye manton chama soro no hon ka mo go bola ne dio halati lutu ka mo go bola o lo na nyono ni bani sara la kon do fana be bani sara la kon ni iye ko jugo ke folo o nyona akon te mem e ko me khala ki ka boya ne jena ka ta la hara e ko te la hara kono de
maintenant o jina no ko dugu no wono ne ala so baro ke ala meleke o jibo kama de o meleke o jibo kama o halaki do nyana mamina na do sala maintenant munu nyana mamina na iblisa bo de la shaitan a bolu de la iblis shaitan a bolu de la o de la na ko le mako shaitan akana ke kono ko meleke de do shaitan te meleke shaitan dina atilo shaitan dina de shaitan te meleke maintenant dina munu nyana mamina na dugukolo kande dugukolo ka munu nyana mamina na meleke o yella no e sanfé ni maintenant o yella no e sanfé iblisa ko mola no e shaitan iblisa ko mola no e shaitan maintenant o nyana mamina de ko fe ala ka foro kan fa adamada ayan fa adamada o ko fe di akora ka ya amar ni meleke o fe ko ka tuduri ka fa adamai ba akora meleke o lo be iblisa mi nyana mamina na o fana be ala ya amaru ke meleke o ma ko ka tuduri ka fa adamai o ba akora to madola hali iblisa shaitan akwa turu meleke o la ka te medina o kan pourquoi akaba to kama anaka ala to kama akala ala to kama agradi be na fa agradi bola shaitan ako jina ya agradi la kana na meleke agradi la sa meleke te ina ko ni kala mali ambassadeur États-Unis e ko gradi kabu mais ta américain ko ni wala meleke ako shaitan o valeur bo anani jina to pourquoi sabata ala don kama anaka ala to kama akela na ko abena ka fara meleke o kama meleke te atino natnani ala ya fa adamada ala ko meleke o mado ka sujudu ka fa adamada wasqala lil malaikati usjudu li adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin ala ko dalo ko meleke o ma ka sujudu ka ko be sujudu ka fa adamada ko nan ni mbola shetana ko ko ala ne ka sujudu ke tan tan min klan ka bo bogola ka ne klan ka bo tasmana ko ala saara la ne ka sujudu ke tan ne ka tan min inni khairun minhu khalaqtani min an-nar wa khalaqtahu min at-tin ko ala ya fa adama glan bogola ka ambe nyana ne glan ka bo tasmana ne tasmalama ne ka nan sujudu bogoy ay ala we yere doga ne tinyere doga ala ko de fa yere boy ala ko hey ma mana'ata an tasjuda lima khalaqtu bi yadayhi ala fa ako iblisa hey mon bi bal hal na so la ne la ka bon noro la hal ni noro de do na mon be bal ne ne ibla mi na ka ke muna ite son ne ibla mi na ka ke hal ne ko ika sujudu bi sanare ni ka dogo boy eska maka eka ne labato ne mi mai osmana ni mason ke shuli idogoni hakilla ko ne hakilla ki dogon do osmana ni yera boya visa bi idogoni sabe ne mi fana ibana ka ke ne mi eske mane fana dogawa ni ko ni yera shuli dogoni ko i dogane e bole dogon de do an fa adama kon e ka buna e ka sanai mata ni bana ki yera shulayo sabe e bana ka ne mi labato du o fana to dogama do fana ko hey to nyemi fiya ke ni mate ibi fara mo ko na bo kande apa ala o be fara ka ke koy note ne ko nte sujudu ke an fa adama ala ko te sujudu ke an fa adama ko sa lan ta ke ala ko de bakuru jinnake inna alayka la'nati ila yawm al-din ala ko ma de bo osmana bi kon ka da na bila na ka danga bi ka ko la harajo wala an fa adama malaka to sujudu ke an fa adama iblisa ma fami ken yo danga to de tan chien kele ala soso chien kele e kan la gabi na ko la shetana fo mo go be kuma se ka to ka nyugo shetana mais ala soso chien kele achibe ala soso chien kele o de a ke shetana e ni aye chien joli ke kaba ato ko si Allah akbar ala soso de chien kele o ya le ke shetana na to ko fola dron bebe commencer ka to ka nyomno mais aun ni aun be du ko lo kan bio aya ala ko de chien jol aun ni shetana o kuma to law jonne ka mu ka bon job tay tabu men se ka shetana ka jurmu boya na ka jurmu o ye shetana atake kene kan ala nyana o ye degere ka bon ko dugu mo ko ki jo wan ma tan ki jo imanyana
kan kuma modelu ko kwa o de shetana tabuya akela chen kele na abuya na kutu pourquoi tabu ake ala nyana kutu ke kutu de amani sa ko fe achiro mi shetana ka durmo boya na nga durmo kuma dola ake ala nyana visa bi o tiga so ay kwa mo de ma ke jo pa nyana ka kuma model do ko aka ja ka ko pa ko fe o de ke mais ala ane to ala la direct afo ça c'est de amani sa ko fe maintenant anya jo ala la ka fa amani sa ko fe no ke no kama kunte shetana kumbe kuzani sama ile sabu aleta isnya kele na anta haketa anta la anta kile kono ni dana ala to soma isnya kile kono ni mabarake ni dana ala to soma kile kono isnya kele halbi yeche opare ika indon kile kono isnya kele dama ni ma ala to so fo isnya kele dama ai sai an no bikon ale mi shi ba ala to de isnya kele alors badi an fa dama balen yana shetana bale ka suduri ka fa adama ala ko melaka to ka suduri ke to suduri ke ala ko fa adama mali faskun al jannata anta wa zawjuk wa kula ragadan haythu shi'tuma fala taqruba hadhihi ash-shajara fatakuna min az-zalimin ala ko do mana fa adama taka arjana kono ini muso adam taka arjana kono na utala arjana kono ay dumuni ke sambe yoro sa ka dai ay munu arjana kono aya yiri de nyuma ndu sa ka dai ay sama ka taga robe fala taqruba hadhihi shajara ma aka na gera ne yiri na de aka na gere ne yiri na ay ne yiri ya ka fi ay yiri kele yira arjana yiri bela ka ko hey ay ne yiri ya ka fi ay ne yiri ya ka fi o de kunya fa adama na ba ha o ka bato be o ka bato be o ka tel no ka tunu ka jaga no ka ti ya be ayiri ya kaswe abana ayiri ya kaswe na sala yiri ma na sala ka yiri ye kaswe na ba doko ay koto ne tala na ro koto ne tala abana wa ka to be mais fadallahuma shaytan shaytana mutwe ayre ay moyen peketa pour que ka so ko no hakli bla nyona anana ne plan bay ka fon yaay ala ko kana yirindu tege na yirindu ati bo arjana kono beli walma nyaaya ala ko kana yirindu na yirindu ati ke ala yoro dode odela ala ko kana yirindu ayirindu ta foi ta ayo wasu ko yirindu tumani o yirindu tumani okat sadiro okat ni ko norodi okat ni ko noroi na yirindu ni kama oka noro bola ola fo obe arjana yiri buru afra buru ko siga ka ko yera sutura ala ko mana fahbitu minha jami'a ala ko de aw na ka shetana o mana ay bo shankele ay bo ay jigi kana du ko lo kan sisa ay jigi kana du ko lo kan aw dola kelen dola duwi shetana ya o duwi nya fa ya duwi amene o mana ay na du ko lo kan ya na fa adama kana fa adama ala din ala ya fa din folo fasalaqa adam min rabbihi kalimatan fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim aya fa adama ala ya fa din ka ya fa ma ala ko ya fa la mais an fa adama na du kolo kan susan fa no kon ya fa la mais ya na ka sa jana kono sunan bara ba bolo de mais ya obla arjana kono ka yirde ndama du aka yirde ndama yirusun ndama tui amate ola o te mana ina du kolo kan fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun ala ko kuma plate de an fa adama ma plate du kolo kan ni dal kuma plate ne na uche o kuma kelen dimai ne bina to ka kira o chawma mena to ka tra o yira awla me mo go dawma munu ba ala ka wuli bal kwai mena mo go dawma munu be ala ka tra yira awla kuma plado ne munu sona ka tubu uluko fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun osmana trante uluka wa ulute hujin ne munu sona ka tubu ne ala ka kira ko ane ne ala ka wele dabagaw trante uluka wa uluti hujin walladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun wa ne mo ko munu kafiyatu ne mo ko munu mason ka tubu ne ala ka kira ko mo ko munu mason ka tubu ne ala ka dinana ulu bona la de ulu be jahannama kona de no zona oti bobele ne obla
ne kan plan be ay saka o ko fa de o jigna du bolo kan abeta ne abeta an ba dama ana ba tawo o jigla du bolo kan meta o jigi yoro kuma kelente ola donc o jigna de magan du bolo kan ora tama tana ora jigero ko na o jigele du bolo kan do o jigele du bolo kan la ba o kala o jigi du koy ona na dina o de ko fe akwa do ona na dina o de ko fe e be akko fana fe na tande na kuma be ni amon beta ala ni fo aplede ni sona ka tuba ka sara ko la hara transi kara ite ko jini mais ni ma tuba ka sara ko la hara ta garo jahannama abana wala la ne ba wi kan ni ngal jabi dugo golo ko metande ya na fa adama je ni ngal mu gani duruna ka do ko pour ko ala be mo kanda mo ko mi gadai ko ni ngam mo fli mo ko mi gadai ko to mana ko mono fli le do ko ala de o lo fli wa tara be to ko didi Allah akbar la ba kuma koroma de do o to mana ala te mo ko wati ge mo ko mi gadai mi la mo ko fanta mo ko mi gadai o fana te wa ala te mo ko son banana mo ko mi gadai ni ngatla mo ko do son kenala mi gadai o fante ala de sande ke mi gadai mais kuma koroma de do ko ra te ko ala de bi fli de la ala te ma fli o ne be kle ko de ko e ala te ma fli ma era de fere ki yera fli na ta ala te ma fli o ko ala ko qur'ana ko nabi ako fa qur'ana ro chama man yahdihullah fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu sabil aw min dunihi sabil kona ale mo mi fli kana bakate otigila na ale mo mi kanda fle bakate otigila kuma koroma de do la beba e bo koroda o kore ni yere fli ara o defo o kore di والذين آمنوا مثلا ومن يؤمن بالله يهدي قلبه أو من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر وإما شاكرا وإما كفورا أقول لك لما أقول على ما أفعل فلو كما قرأ ما تدو على يسوي يرى ما دفلو نالا يسوي يرى ما ni balu yala ni ala kantina fola e kuma fla debe ne o defa e kuma kene debe andi ni balu yala bulu ka sara sura de sura sara fla de sura sara kele wa ala ka sara kele wa shatara ka sara ashiro ora ni ye shatana sara mena dum apo ki ye rapli ni ye shatana sara mena abe fo ki ye rapli ashiro ni ye shatana sara mena apo de ki ye rapli ola ala ko de munum banale alala olu ye rapli maintenant olu ye rapli ala ko de ni meji da e ka play ko fe na e degré do control abana si ale ala ti son ka sege ko bele ale ti son abada ka sege o kore ni e pli damena ya akora di I balu ala ti san fly ma sega ala ma e ti san saba ma sega ala ma e ti denato e ti shento e se bege ala kotala ni ala era e san era la jurmo jona ela ala ba ko e kota ni ma ka do arjana kono bele okora ye dan sa ko kodu ala ko de otmana e dilani ne accorde e quoi ka dagna I balu ala ti denato e ti shwani to e ti fay kana se ci hakke do mala e ka jurumbe kan ajuga ala ko e pourtant hal nan tubila nini na ya fala ni ma abena kono platoro sabo aya se beke jena afa ka ta la hara soro bele o tenya mo ko ci kele mbulu ki sa ko ke jena kla ti se ke la hara osmana e kele do ala ko osmana ay dilani mi accorde o dile bana ala ko pap anga jan joya mereka anga tofli ala do Qur'ana Qur'an flana aya worona innal ladina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum an lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawatun wa lahum 'adhabun alim ala ko de mo wamu salan degre la ta ko kira tan yera saga kibulu waju kana ulu waju bele de iyo ulu waju ima ulu waju ale ala ti son ka segu ko bele ko pourquoi ale ala e duskun ayo duskun mine atamalahu ala qulubihim ayo zonda o duskun adi e duskun ti sega yeli kebel ayo zonda e duskun o kore e sega miri ka ala e bele e ala ko tesa ayo zonda e duskun e sega miri ka ala e bele ne ke bi limani adron zo e bisinga limana ko o kore jurmu jona elad o tuma da jurumbe kena ko
c'est-à-dire ibi chaw ni ma o jurumu ke ti lafiya o jurumu moral do de wala no sele digar la bana ta ala ko da le tendo la ka bay te su be bele ko wa ala samu'ihim ko ale ya flo gerende ni ga jurumu to de la ta le bi flo gere o kore kuma harama te do yo flo la bele wajulu kan te do yo flo la ni mizugu la meni kuma te jugu la meni yara banen kuma la men nulu te kuma ko ite ni mi wasa bele ala wajulu ki ni mi wasa wajulu ki do ala wele ki do foy ko mana boyno wa ala absarihim ko ale fana yi nyefia ay nyefia o ko re ete foy de ko be ka kaba ko e bolo ala kula ko wala kuma azabun alim ko ayo be ke de ka toro ke blaja ka jahannama kono lahara ya yore sane wala delani min be ni o delani épuisé abi ko de ka ala ifli ma ala ifli tade i yara fli ka tade garo dala ala to tinti asido mais ni yara fli ni mata garo jandu segiya ibi segi kuma jala ni mi segi ni tala garo dala ala na so ki jan jela akla ka tala lahara torota ke ite be ke jene yaw ika dem tan yaw ite foi ke ala kula janati to sigarati bamiti to ma korofoti to yara banan wal banan tito tigambeleke o shite to i tota iga musofuru ni wakati do sala ga toro ga tubi ka alama e usmana munu ya ala ko damina de ko pitindu eno ulu ga taga nyoma toro abjana kele ngono ala kele bola ala mi la dir masai ita ti don bay nas ba otike de la do de bi boloni o je ala bi to flide ala ti so e ka tubi bel sabu na de ibla ka tubi munu ya ala ko damina ko pitinu ulu so na atino atobe ne mo ko mi ya ere kandadu o ko ni wajulu kala e balgu ale hakli bi ga fay ala ta dina fola e tubila ala ko hey tabe kele melagaw ni atiga ko shetana bolo ga tiga dina made wa man yu'minu billahi yahdi qalba quran bi woro dinanina ala ko tugo dini ala ko dim mo ko min sona kale bi tugo ne ala ko ne di flebele ne bi to kandade yahdi qalba ala bi duskun dayele kanoro de duskuna kalimana de duskuna ki to kanda traka sabu kala ale ni ko ala ne ke enyi ala tege mina juga mina na tugo ko ala ne ke enyi me mo ko mi kala enyi o e bi ke o tege tugo ko bi maintenant ni ya ira ala ko ala ne enyi ala ba ko ka bi kele ne fami ni kala ne nyi ko ne ti mina juga mina na ne fana bi mina de na ko ne nyi o mana strafle ma chiste ki flebele nafigu na san bende kan kafiru na san bende kan ma chiste ki sek asira mais ni ayira ala la ala ante sala kolo o tsara de jonde tala ande shetana de tala ala ko mana taga petaki la an jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in ala ko taga pe ine ka shetana o mana aya ka jake mais ni sana degere do ko na do e ka ke shetana mo ka te degere do la et ka ke ne ala ka mo ko bele ne bi ni e shetana degere do soro do akai ne karli ko o kore yemi shetana de kan sita la aradu e ni shetana ko ngaw tintin jahannama ko no wala ala ne ba ple ala te ma ple ala te c'est-à-dire choix de bi joni bolo soit qui est la traka ou bien qui est repli ni est la traka ala di to de ma na o ka ko mananga de mo kwa ni ana nda nga waralaw o te na ku nya bandi bolo ay nda nga ko law te na ko yera jasr le do pour que ala ki yera de ma fi ki jasr de o de la nesra mi mine ala bi de mo traka akma bi do o ko robe dile mani kan yera to ko ala bi ma fle mo ko mi ngada de ala bi fle ga kla ki do jahannama kono ala ki fle ke bla tra jugo ala de ma bla tra jugo ka mo ko fle ko radi o ko ka bla chen tra ka ta ala de bla chen tra ka ko ala de bla ka to ka chani ke ka to ka mo ko ka to ka jina ke ala de mo ko bla tra ka konvi ala de mo ko bla ko jugo kella Allah akbar ala te ma bla ko jugo kella ma de bi yera bla ko jugo kella na ko la ka mo ko fle a ko be fle de mo ko mi fle ko radi ta ti ke bla chen bara mu jana ya chen bara mu shani chen bara mu mo ko ko chen bara mu damin tanko saka ala de mo ko bla tra ala ere ñen ngali mu kan worona ko
a ko la soko di ala ko ka muso bila soko no ne muso mi kun ye janake ko sigi bila soko no ko sa ko sore ko me pourquoi kira la kana ko ne muso mi ye janake ko do dinga kono ko bone fara ko fa ko pourquoi ala ko ne muso mi ye janake kono ko bila soko no ka so da ko dala ko sa ka ta sore akana bo ko me pourquoi kira la kana ni mo ga mi janake ko ki to dinga ki to pour la ko ki to dinga kono ki bone fara ko ki fa ko tuma na ala na ka kira de nyongo so wa tari ko kala jogo di la ne ba o jabi betle ala na ka kira ma nyongo so ko et puis ni haklisma ni ngale ko sabe et puis ni ngale mi fana do est que convient de ni ngale ke asiro est que convient de ni ngale ke tuma mina atiya do ko ala ko de ka muso mun yo furu ka pola ko bla to kona de ko sa ko sore atike o don jogo di na ne convient do e tala sora de don do dina na na sa ko fla do ou bien absanga nécessité de ka plewa ou bien nda do mais nya don kan convient se ga ni ngal ni soro ou bien ka don ko ala ko de muso mi jena ke pola ka to pour la ko do so kono ka to da to dala na pola ka to da to dora sora ka ke ka so ko rata de ka place so la kana ko ki ko sa ka sore a ko de ma français la réclusion perpétuelle absolument maintenant au cope de crasse sur la kana ko ne mo go mi chani ka ko ki do dinga ko na ki boni para ko ki fa so to mana ko plan nyongo soro to ko ala de kira de nyongo so wa tari ko ko kala to ko la ne ba o jabi beple o ka no ko du no nyongo na kala ne nyongo na ita ndron nyongo so te kwa ni ala ko ngode ko lo ayo ko qur'ana yorami me se ga qur'ana yoradi ma qur'ana suran nani na ayatan duruna qur'ana suran nani na ayatan duruna ala ko to de ala ko de wallati ya'tina al-fa'ishata min nisa'ikum فاشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فامسكوهن البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيل على قد يفلو نيكو جناكا كي تفرلا نيمو تفرلي على قد كي بلا سكونا إكنا فرلا كيوبدي كي تسوكو سكونا دي إيشي سولا إبتوي إتبوا بداي إنيس إكنا ملاي فلا حركاتو فوكي سا إنيس إكنا ملاي ودي فينيشن كمبي فلو avant para la keruli okora ni ko jena ke dron direct e ko meto e la fula iti polo to ali iti boka tara nyama fli e ko meto e tande atiro iti kena mala e nyana bele fo la hara o de ko opinion Allah akbar afo de ma français la réclusion perpétuelle avec toi avec ala tara la to mi avec toi bo shara fanana toi bo shara fanana sanction dobe infraction modèle dobe ni o luke kaba attention à la réclusion perpétuelle dit la réclusion perpétuelle à défaut de la peine capitale non il faut qu'on direct osmana il veut tout samedi il veut tout là yoro là-bas avec yoro là-bas il y a ma qui n'a pas il y a dodo ça pourquoi ici yoro chino orote il faut qu'on nous moneta absolument on a là on te font qu'on y alors pourquoi dit ça bon yani farala kerlu kana yani farala kerlu ka do ala ka dinana farala kerlu nana khofede na se ba ko la nada nana farala kerlu e ofente la nada nana ka me farala kerlu ka toroga do la mala kam go do dinga kona ka boni fara ko ka fa o do na la mala khofede asido maintenant comme kira na le islam ay kira na na toro mago be baramina we bolson de ne afiye kata o be baramina we bolson yi ayo wele ka bo bolson na kana noe ala kelema maintenant o sangani na o ba la na ba kura ne adila maintenant la na ba kura ne ala bara modal do be sanction modal do be ul se ga appliquer o wati sa bo so mo go ma hakili ma do la na la tan mo go ma chaka et puis la na jogo tabia ama do mo go la kolo osmana sanction modal do be ul se ga o wati osmana e se ga dina sa ba di mezam na ni mo go fagai ka dina sa ba da na ni mo go fagai mo dina min da na ni mo go fagai apa o la ba mo na toro dina na be batna fagat osmana ala ko ni ma o ma ye jenake ki to sokono fo saati soray ni jenake surtout muso furle ko ki bla sokono fo saati soray kana bo atilo o do ko ya finition mais ko ta di ala sallallahu ka fo kira sallallahu ta'ala alaihi wasallam ni mo gore jenake bele
wa sura silama ay san chama sura sisan mɔgɔw hakili donna silamɛya la ala y'o fɔ kira ye kira fana y'a fɔ silamɛw ye ko an bɔ à partir de cet instant k'a daminɛ bi kɔni na a kun fɔra de fɔlɔ n'i ye jɛnɛya kɛ k'i to furu la i bɛ to so kɔnɔ fo saya k'i sɔrɔ yen maintenant k'a daminɛ bi la ka taga bila fo ka lahara jɔ ta ni maa o maa cɛ la i ye tugu ka furu kɛ ka tila ka jɛnɛya kɛ o ka bɔ yen muso o muso i y'i tugu ka furu kɛ ka tila ka jɛnɛya kɛ o tuma na balawu kelen min bɛ o la walima ɲangata kelen min bɛ o la o de ye k'i to dingɛ kɔnɔ k'i bɔ ni fara ye fo k'i fa o y'o bannen a bɛ sidɔn o la n bali o kiti jigila ala ka diinɛ na o don mais pourquoi a kɛra kiti fila ye sabu ala tun bɛ fɛ ka dɔ in daminɛ dɔɔnin de o y'a sɔrɔ mɔgɔw hakili ma don yɔrɔ sɔrɔ diinɛ na fɔlɔ walima mɔgɔw ma diinɛ in minɛ tan fɔlɔ a bɛ sidɔn o de la a y'a mesurer k'a bɛrɛ bɛn ni o ye a bɛ sidɔn o dama tɛ hali o tɛ faralakɛru ni k'i to so kɔnɔ i ka sa o dama tɛ hali gulɔ masalan gulɔ fana kɛla tan gulɔ ma haramaya tile kelen o gulɔ ma haramaya tile kelen gulɔ haramaya silamɛya la de continuellement c'est-à-dire a ma haramaya tile kelen sur place ala m'a fɔ silamɛw ye ko kana gulɔ min sur place mais a ko cogo di de a ko de la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun ala ko de fɔlɔ Qur'an suram bi saban a ko cogo di a ko de a kana gɛrɛ seli la k'a sɔrɔ aw milen de don o tuma na a ye gulɔ in to yen fɔ n'aw selila ka ban a ka sɔrɔ k'a min mais tuma min na aw bɛ seli la walima a ka surun seli la a kana gulɔ min ka sɔrɔ seli heure seli de don n'aw da aw jɔ gulɔ b'aw kɔnɔ a t'a dɔn a ka min fɔ a dɔ bɛna a jɔ n'a ye bisimilayi daminɛ a bɛ bɔ bisimilayi la ka taga sura wɛrɛ daminɛ a bɛ bɔ o bɛɛ la a yɛrɛ b'a kingiri minɛ a t'a dɔn ni kingiri de b'ale bolo a bɛ to tan kingiri b'a bolo wa kingiri t'a bolo a t'a dɔn a bɛ to kingiri la dɔrɔn direct a bɛ taga sujudi la tan o ye seli ala ko kabini kelen k'a daminɛ bi la tan wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun a kana gɛrɛ seli la bada bele f'a ka sɔrɔ aw ɲɛma jɔlen de don fo a b'aw ka fɔta dɔn tuma min f'a ka sɔrɔ a ka kɛ tan a m'a daminɛ tan o yɔrɔ ma bɔ yen ni o y'o ɲamajɔ tan sa o t'o min fiyewu fo sɛlɛri bannen ala fɛ k'a haramaya direct mais dɔɔnin sabu o ye gulɔw min ka caya a tɛ se ka haramaya o kan tile kelen ala nana a aya jigi kuranɛ kɔnɔ sura 5 ni aya 90 kuranɛ sura 5 ni aya 90 ala ko cogo de ala ko de ya ayyuha alladhina amanu إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون أقول يا أو مؤمنون شباب أقول يا أو مؤمنون بلده ما أقول يا أو مغو يا أو مؤمنون كتوغدي ko gulɔ kɛla ka haramu ye bi gulɔ sobon ani bolisɔn n'a ɲɔgɔnnaw ko bɛɛ kɛla haramu ye aw kan bi tiɲɛnifɛnw de don a ye ninnu dabila ninnu ye nɔgɔ ye fajtanibuhu la'allakum tuflihun a y'a bila tuma dɔ la aw kana bɛ ja a sidɔn y'a ye ni ala fɛn ka fɛn haramu fɛn min bɛ yen k'a daminɛna ka caya ka sɔrɔ silamɛya tɛ yen o fɛn tɛ se ka haramuya sur place o e bɛ baara min na ɲinɛ a san 60 ye ni mɔgɔ nana k'i k'o baara bila bi tile in na tile kelen e tɛ se k'o bila dɛ o tuma na ala ye ko dɔn masa de a bɛ na n'a ye dɔɔnin fɔ a t'a ye tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ se k'a bila sisan pewu a bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'o tuma n'a bila o bɛ gulɔ la o bɛ jɛnɛya la k'i to so kɔnɔ faralakɛru o n'a ɲɔgɔnnaw a n'o ɲɔgɔnna caman a bɛ sidɔn n bɛ fɛ k'a f'i ye faralakɛru dama tɛ o y'o jaabi silamɛw tun b'a kɔrɔkɔrɔ ɲama la o la ala ma sɔn ka faralakɛru don silamɛya la o waati a y'a to ten fo silamɛya ye san caman sɔrɔ a ka sɔrɔ ka faralakɛru k'a la wa o faralakɛru ne bɛ silamɛya la fo ka lahara jɔ koyi a bɛ fɛrɛ den selilaw dɔw kan'a kɛ faralakɛru de bɛ silamɛya la fo ka lahara jɔ ni maa o maa ye dɛmɛ kɛ k'i to furu la direct i bɛ faralakɛru de a ma bɔ silamɛya la dɛ mais selilaw de y'a bɔ ka silamɛya la o de la i bɛ sa i tɛ mɔgɔ faralakɛru tɔ ye ɲɛna ka sɔrɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ kuranɛ sura 4 ni aya 44 na wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ni maa o maa e ma kiti ni ale ala ka kuranɛ ye k'a bɛ fɔ jamakulu bɛɛ de ma ko kafiru
ama bangsa sella wi ala ka kitu bo ka qur'ana kono tele ete zo mbole tike toy ete janakira mi mafurke to busanto e shekana janakira mi mafurke to miye furke ito dole diga kono ko bon fara ko fa ka ke selimu ni smol kleti tabatune abana ala ko qur'ana kono e mo wonu ma juya na ala qur'ana ak ko lu be makafiru qur'ana suran zuruna aya binani nanina aha ntana wala yi ntana tola dube dina wala le sura katiti wala kono akmal bido bali nyen ngal mu kan kono tona nyen ngal mu kan shegina kes ga kaka mo ko ki ibenga de muso furwa est ce que akaka mo ko seki est ce que mo ko seki ibenga de muso fur ibenga de muso masalan ifa balma muso walma ifa balma ke walma istana bon c'est important que la sana muso walma benga c'est-à-dire ifa ko ke walma ifa dogon ifa balma ke quoi walma ifa balma ke afilo kuyala akaka iko de furwa o de be furwa la kadina na mono be lulu harami balma saraka me de nyinte ulula afilo itana muso ulule harami ibra ifa balma ke ulule harami mais ibba o balma ke dew ulu e kuza undi n'est-ce pas ifa o balma ke dew ulu fana e kuza undi ulu be furwa la kadina na o te harami mais bishak balma e ta harami akoy mi ba harami o dinati o toji o kore idina muso mi furu ikale dem to mi ma fala na so te ga furu jondo ala mo godo wa tari se kana mo godde na sara sura ala mo godo balma ta ce wa dina yara ma ce fana na sara sura ala mo godde haramu do de mutlaqan na sara sura ni tigala la ala mo godde dron haramu o bani na ka ko iburange atoji ibba balma kende no ko de haram ya kan o tede ala mo godde te arsilo o jabi nyene ngal mo kan kono tona pes ga ta kan plana ala mo ki tiga do muso bolo es ga ta kan plana ala mo ki tiga do muso bolo mbani ama kan plana ala mo ki tiga do muso bolo wa ma kan plana ala la muso ko tiga do chew bolo anaka nye plana ala ka dina nan kan te sel dina made ngame plana dina de ma plana dina haram mutlaqan muso baligu o ka tiga do walce baligu bolo wal ma tiga baligu bolo plana ala haram mutlaqan je baligu o ka tiga do muso baligu bolo plana ala haram mutlaqan wal muso o ka tiga do walce bolo plana ala haram mutlaqan walce o ka tiga do wal muso bolo o be bani mena pola muso mono be ni to ko lo furu olo de kodo na mono be ni to ko furu ina ko ko muso ina ko itana muso ina ko ibantin idogon olo yere ya do mo ko te olo kon kuma ko bi tiga do olo bolo ba ti te ola na so lay bado wal may bantin do itega mono furu mais muso be ki tiga furu e ki tiga do bolo azuga ye jur mo ba de keta kira o de ko la yati'anna aw la yuti'anna ahadukum bimahitin من حديد في رعته خير له من أن يمس امرأة لا تحل له كراو دكو هل كان نجبرين يني نيت نجبرين يني يكيد كنقولوا سوون نجبرين كادمنا كان أبويا لو ما دي كادمنا كان أبويا لو ما دي كادمنا كوفي كان أبويا والما كادمنا كأبويا نين نجبرين كو كانوا إما يكيد فرقلو بوشي يكيد فرقلو بوشي مصوفر فرقلو muso mi ma harami yo rapa ma ali kan de gebere ke ngolo soko o kan no ema eki farkolo goshi muso farkolo la muso mi harami ma eki farkolo goshi muso farkolo la muso mi harami ma o kore itega muso furu eki tugu ki farkolo goshi muso farkolo la o harami ala kadena mutlaqan aha o harami ala kadena mutlaqan ma we halala isalla o kadina na mutlaqan nasfa si Allah akbar la ka ba yo ben jabi pourquoi est ce be to kan de bereke ke ko ngolo to e to kra ko ma sa o ma dola o ka pe ke far ko lo goshi muso far ko la muso mi ma harami ne te to kan de bere do ko la ka so ko ka ta ko ko tona ere te to ma la ta e to ma to ko mi de kra ko aka furu e kala
son o ma ka taga tɛmɛ k'i farikolo gosi walima hɛrɛ b'o de la ka tɛmɛ k'i farikolo gosi muso farikolo la muso ye min ma haramu ye a kuma bɛ dɔn mɛ ni kira y'o bɛɛ fɔ anw ka bi tile anw ka foliw tɛ k'a bada cɛ ni muso tɛ ɲɔgɔn fo ni o m'o tigɛ don ɲɔgɔn bolo yɛrɛ a bɛɛ kɔni ka nɔgɔ fo baarakɛyɔrɔ ni ekɔliw a bɛ dɔn baarakɛyɔrɔ ni ekɔliw foli tɛ kɛ a bada ni cɛ ni muso b'a tigɛ don ɲɔgɔn bolo wa selilaw a ka kira ko ten dɛ maa o maa ye tigɛ don muso bolo tan walima i gosi muso farikolo la tan aya i y'a jurumu mɛn o i y'a jurumu mɛn a kuma bɛ dɔn n bɛ tɛmɛ ɲininkali tɔ ye ɲininkali bi sabanan ko mɔgɔ min sala ka sɔn juru to a la k'o tigi ka kiti bɛ kɛ cogo di mɔgɔ min sala ka sɔn juru to a la o tigi ka kiti bɛ kɛ cogo di o la an bali kama an bɛ sunkalo fana na peut-être ɲininkali na se ka kɛ ɲininkali nafama ye kosɛbɛ o ye jumɛn ye o de ye masala ni mɔgɔ fatula min fatula ka sun juru to a la ko o ko bɛ kɛ cogo di o ye ɲininkali kɔrɔma de ye o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye mɔgɔ kun bɛ i fɛ yen i ka so kɔnɔ walima i muso dɔ walima i den dɔ don masala i ka duden dɔ kɔni don sunkalo nana sɔrɔ a bɛ ɲɛna a ma sa fɔlɔ sunkalo y'a sɔrɔ a bɛ ɲɛna mɛ o y'a sɔrɔ a banalen de don a banalen de don ni sunkalo kun banna a kun kan k'a juru sara ni sunkalo kun banna a kun kan k'a juru sara mɛ sunkalo banna a ma se k'a juru sara a sala a fatula yann'a k'a juru sara o la a fɔ de k'a fatula ni sun juru ye o la a ka kan e min a balimakɛ ye walima ni muso kun don e min y'a cɛ ye walima ni cɛ kun don e min y'a muso ye walima ni den kun don e min y'a fa ye walima ni fa kun don e min y'a den a ka kan de e de k'a juru sara ye o kɔrɔ ye n'a sala k'a sɔrɔ a ma sun juru sara min bɛ wajibiya e kan n'a sɔrɔla i dɔgɔnin don ou bien i den don o la e de b'a juru sara ye sisan a bɛ ci dɔn n'a kun sala ka sɔrɔ tile 5 de juru b'a la i b'o tile 5 suɲɛ ye o y'o juru bɔlen a kana n'a kun sala k'a sɔrɔ tile 10 de juru b'a la i b'o tile 10 suɲɛ ye o y'o banni mɛ o kɔrɔ de n'a sɔrɔla sunkalo y'a sɔrɔ balo la ni sunkalo y'a sɔrɔ balo la sunkalo kɔnɔ masalan a kun taara dugutaga dɔ la tile 1 tile 2 tile 3 tile 4 tile 5 o tile 5 juru b'a la a kun kan k'o tile 5 sara maintenant sunkalo bannen a b'o tile 5 sara a fatula maintenant a fatula a fɔ fo a fatula ni sun juru ye maintenant a b'a juru sara ye bi a bɛ sɔrɔ mɔgɔ ka sɔrɔ aw cɛ la min b'a juru sara ye mais o kɔrɔ tɛ ni mɔgɔ min fatula sunkalo kɔnɔna na o kɔrɔ ye i ye tile 5 don sunkalo la sunkalo tɔ la i fatula ko o k'o tɔ sara e dɛ ayi n'i sala i ka bato de jɔ la koyi n'i sala e ka bato jɔ la o kɔrɔ ye mais ni mɔgɔ ko juru sara o juru bɛ se ka sara ni mɔgɔ min fatula sunkalo tile 5 ko ka sunkalo tile 25 ko k'o tɔ juru sara ye o fɛn tɛ koyi n'i sala o y'i ka ko bannen i ka bato banna o kɔrɔ ni sunkalo nana sɔrɔ i bɛ balo la ni sunkalo banna k'a sɔrɔ jurunin dɔw b'i la i ye ninnu ye u b'i n'a fɔ juru de a tɛmɛn'i la quoi e kun kan k'a sara maintenant e sara ka sɔrɔ i m'a sara o tuma na a b'a sara ye o y'o banni a bi saba ni kelen na ye jumɛn ye ko mɔgɔ fɔlɔ jumɛn de tubila ala ka diinɛ na mɔgɔ fɔlɔ jumɛn de tubila ala ka diinɛ na an bɛ tɛmɛ n'o ɲininkali jaabi joona joona sabu o kana na temps tiɲɛ ka sɔrɔ ɲininkali nafama ba tɛ mɔgɔ modèle 3 de tubila ala ka diinɛ na fɔlɔ fɔlɔ parce que classement na cɛw b'a la musow b'a la denmisɛnw b'a la maintenant min ye cɛw ye o fɔlɔ Abubakar de Abubakar Sidik kira ka sahaba fɔlɔ a ka khalifa fɔlɔ a musow la o ye Sayyidatul Khadija ye Sayyidatul Khadija o ye an ba Khadija ye o ye musow la ye an balakaw la denmisɛnw na ou bien funangɛninw o ye Sayyidina Ali o la nin ye mɔgɔ 3 de minnu fɔlɔ tubila ala ka diinɛ na cɛw la musow la ani denmisɛnw na ɲininkali bi 7 ko wale jumɛn de bɛ yen n'i ye min kɛ i ti jeni bele walima baara jumɛn de bɛ yen n'i ye min kɛ i ti jeni bele o ye ɲininkali ɲumanba ye sabu an bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kun ye an kana jeni n'est-ce pas maintenant n'a bɛɛ kun ye an kana jeni ni mɔgɔ ye ɲininkali kɛ sisan ko jumɛn de se k'a bila i ti jeni o ka nɔgɔn kojugu o la ne tɛna o bɔ n yɛrɛ la k'o fɔ e ye
net na fi ngo karabo ke ko ta ko ni en ke ti jeni abada abe qur'ana de lage ngo alaw bara de de be ni mo goy bara ni ke e ta tigi jeni bele wala ni ara jam min di wala net na wo ko e o jadi mai ala ko qur'ana ko qur'ana suram bi wora ni kelena ane aya sanan tan kelena qur'ana suram bi wora ni kelena ane aya sanan tan kelena ala ko to de ala ko ya ayyuhal ladina amanu afala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun ala ko de mu'minu ate joale ala ka fendo do ma nay mi ka ti jeni bele aha yi ga jabi de ala ko ati joale ala ka fendo do ma nay mi ka ti jeni bele ah ko ba fendo di ni mi ke ti jeni bele na me ba ti boli ko fa ora nyeni o mana ka fami ko ni mi ke ti jeni bele o esen jumai ala ko fenfla amangela ku fenfla na yo ke ala ta o jeni bele fenfla na sala ka ni fenfla in dafa au ti jeni bele fem model fla o jumai tu'minuna billahi wa rasulihi ka polo ko ni na yaki Allah akbar fenfla min be ni yo fenfla ka ala ti jeni bele ala ra to ko tambe Quran bi wora ni kelena aya tana antal kelena ka ti jale ka kan do ma dai ni ka ti jeni bele ala da tan ka unya nga tan fa ya era dil aka jale ka kan do ma na yo ka ti jeni bele akwa ho ala o dama ako to di ko fenfla do ako ngala nga ko la jumai ko limania ay ke limania jon bi folo ala plamandu o kote aya yere bakun firale alama tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum ayo nibla ale ala taboyala ala ma ba o ba ni de ini bla ala taboyala o kora ini alni ala de meni bebe ini boli de ma ikaso hani ala de meni no bebe isa de ma so Osmana ini bla ala temenna limania kofe arshdo ini bla ala temenna limania kofe ala ko de mi fa bla nyon sora ela ale ti ye jahannama kono bele ale ti ye ki be jahannama kono bele o sega ke arshdo o to be dile mani aha na le ni wurudi ke ti deni de na place le ke ti deni fana soro e chay ka tama ala ta kande no te chay ka tama ala ta kan ala fla ka ta fieta arshdo limania ala ta ko keni aban oto bani nyen ngal di sabana ko mo mi fa ya ti ka ta ya ja ta woro de sa akana woro ke ga ka police ma salat ale islamai ale ko fa na ko ale se ga ta ko chila sabu adana ke ka police de so o ko fa ko de ni danga ko ya ke fa ga danga ba ale mine ora o jabe mi e kut o kana wa ko jugu o danga ti mine ni ala danga o de ala isami ke danga sino tumadala mo ko be kuma do ko masala ni ko do ke bangbala di ni wali ma ke bangbala ala bo de ke barka ko do ela ni wali jugu ke barka i bangbala ala bo de ke danga ko sima mais c'est pas ki bangbala ra di danga ma ta ma danga ala de mo ko danga masala absilo ni ye wali do ke bala mi manye ala bo juru sala de bo ela danga ni wale do kala min nyana ala bo juru sara di mani ni barkai ako de ko barka bi ko ala de barka do kela me akora te bayra di danga batga abi danga ni mu ya abi danga to gudi ale tega mi fo o kuma kan bi abi kuma kan be na ina ko na ku go do masalan pa du go mi na bagai ala mata na danga fana to danga fana mi na bagai ala ma ala ti son abada ko danga model mi ne tuma mina kela ale ala yɛrɛ kama ala sɔn ma cogo di ala o contraire ne kun sɔnna ka taga wɔɔrɔ ye sa ka na sɔn boli kan a fɔ de k'i ye filanan fara ala kan i ye filanan fara ala kan o kun tɛ diya ala ye ala ko de ale t'o jurumu de yafa mais i m'o kɛ i ko de ne taara ala ɲɛ kana jɔrɔ hali danga kisɛ kelen n'a sila ka danga sure kun foyi kisɛ kelen t'i sɔrɔ hali kisɛ kelen a t'i sɔrɔ koyi ne de ko ten n k'a t'i sɔrɔ danga ye fɛn dɔ de ye ala de b'a minɛ o b'o cogoya kelen fana na hali ni ba k'i ma ala ka barika don i la
ala ki ga masa ke pai ala ki korota ka shini kana dima ki se yera koro ki keta juma fraka o ye dugaw be mais pour que o dugaw kamene fo yera de ka wale ke fo e yera de ka wale ke pour que o dugaw kamene basta ngena de ira ela kwa ngena ma de du apa ko de ira ela mais pour que ngena ma ga barake fo e de ka wale ke mais ti fo ki bay ite fo kai ta ka chike ite duma fai ite nyen ma do akoro wakati ba ma yera de ka kuma kacha no o ala ki keta atuga ala kon beka ka ofla ala ka mun ke e kula ka sore ma kanke ba kon beka ta ngena de ira ela mais ni ba ka tiuke iba dusu sma dusu te boy ko abada ibi se teke ka haka utanga ki shula soro ka kuma mon fai ka ira la de bay na la yeta hal le bay ma boita hal le bay ma boada ka ko ala ki keta ala kan ki keta da kan ki korota di abo to gakela dugo ne barika wale de do bara de do ni e bara men ke bay hal na ma fu ya ala ki sara ala ki keta wa sara ala ki keta kaba ni wale makai ne ni makai na ma bu ada ala ki keta ba sara ala ki keta kaba ale ka bu ada we ngena ya ki kaira ela obo to gakela fanana ye ko jugu do kala ko jugu ba na ko mo misna ka abba to wata kena jalan kan subhanallah yo ke dron asrama ate tantanga ti sor ayata di ma diglala ibo nyani kelen ke dugo kolo kande eti sakalla haraba da fala kaira ela de shekele au moins shekele kan na makma parce que ato akona ma asrama de danga tane sor ayato akona adi konde no eti do kabur kona pada ta ki man no e ka jara kelo ti ka pada wala ka fiye de dangan dugo bara de du ni bara de du ke bala adanga bi mina hal na mi dama ni bara ma ke bai adwo bi ko ni hal na ma dugo do e afilo wala o tigi kana joro danga ko itaka ala de danga ke danga afilo no kuma ganza de do tuma dola nyene ga bi sabani nani na ko abe ko de selbe mo ko jogo ni ko tuma na selbe mo ko jogo ni to go dide ka be fo ko selbe mo ko jogo ni ko na ko selbe mo ko jogo ni to go dide o nyene ga de ba parce que da don tuma dola ni ala de be kalon ke wa wal mananga sellaw de ke barake wa en tout cas akon be tan tuma dola sabu sellaw be ala ka kuma do ke kalon tuma dola ku ala ko qur'ana sura mo gani kono to na aya binan ni turuna ako to go dide ako de inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un ala ko de ale yesedi di mu'minu ma pour que ako jogo nye ni yo ala kuma kan lage ka ma sella o jogo lage iftaka sura ma nyongo soro ala ta de tan wa tar an wa sella o de tay tan ala ko seli ale seli di de pour ka kan jogo nye an do sella an bi jogo ma nye o tuma na ala de kalon tiga wa tare an de ka seli lana ba seli be mo ko jogo nye mais bisha akataka soro seli mina le dido ne da ina ko seli bi jogo nye jogo ni seli bi jogo nye de na so la seli re mina na ni seli mina na ajala eyo amaja eyo abi jogo nye ere sete kula na ma mina tu ati bo sibiri la ka kari soro seli bo ko chonde la wala ala fima laysa kullu musalli ataqabbal salatahu inma ataqabbal salata man tawadda'a li izmati wa khasha'a qalbahu li jalali wa kafata hawatahu 'an mukharrimi wa qata'a laylahu wa naharahu bizikri wa lam yataqabbal 'ala khalqi wa lam yusrif fi ma'asi wa rahima da'if wa wasil fakir ala ko dalati daga selimina de alati beka selimina wa sina foro kama mbati ma anguru la ta de tayfa abishido ala fima alati beka selimina ko alebe jama kulu do de ka selimina ko ni ka selimina ola ika selimi jogo nyere na ma mena ola dum ati jogo nye selimina ni shatu woro de be no de nyongo sora ela e ka selimina ma no nyongo jen ela e ka selimina ne wa ati jogo nye atati woro ya be na de shatu kelen kopi o shatu kelen bi mai limania shatu kelen o e limania a woro to be na o de kofi
awara fala jumai ala ko de man tawadda li'izmati wa khashi'a qalbahu li jalali akata ka soro yesele ja ala kama o kofe yi duskun sran ale alanye yesele ja ale ala kama o kofe yi duskun sran ale alanye ko ya tafi fala atati plana jumai wa kaffa shahawatahu an muharrimi akata ka soro yere mene ka bo ala sallallahu kiyere mene ka bo ala sallallahu o kore bara munu be ni o ken ma be ja enni ala ko yere mene ni yere mene ale bi ka seli mene o de ko fe mais ni ma se yere mene ay ka seli mene o ko fe de o kore ni be nga war mi so de plani ne ga plala no ka di ala ko o plani ntwe yere mene arsido ni be nga jena de ke ala ko yere mene ni be nga walo ke surtout nege srakan yel nga walo ke yaye abija enni na tija ala to tonde do ala ko yere mene wa kafa shahawatahu an muharrimi abijo ko ya planai pour que ale ki ka sel mene o ka sel mene ni sa planai jole pour na amplo asabana ala ko de wa qata alayhi wa naharahu bi dhikri ko ikishu anekle iko ke ala bi fona yi kita ala ko fo issue ni clé okora de gas le banga to ka la ilaha o tere la issue ni clé e be na baro barake akasro ki ala place la ge folo ni bara sada do ibe continue nai ni haramu do ikelo ko ka ala place la ge e bo bara sui abi jogo ni wa ti jogo ni hali setala e be na baro barake e ka ala place la ge ni haramu do e ka so ni halala do e ka ke mana mo ko be koroko maniu na ala place kun lagela mo ko be koroko bele akun te koroko jana ko be ke maniu na ala place kun lagela jana ko be ke bele akun tike shani ko be ke maniu na ala place kun lagela shani ko be ke bele akun tike mana tele bi jogo nya wa tara bi jogo nya de ani jogo nya jago ya plendo khale sete kula ko ta sabana damai ananina wala yusir fi ma'asi ko ka ke mo ko mi ci dume ala ko talla ke mogo min ta dumi ala ko talla o koray e ka ala so bi apa ya fama ala ka ya fa machine ka kla ka so bele ala ya fama ala ka ya fa machine ngana ka kla ka so bele o be nyetoro o te nyetoro ana era fe anja ngala fe o koray ne mogo sina ka jota e de mogo jola tata au be jule asina ka tika meneku ay tika meneku ka tore ma foi e balla ka ya tika meneku e ma foi kala e go tene mo ita apa cha ma da ba ko ma sa fama e ba ka bin kala ka dan ma de apa aya to o jole kele dura sina ka abadron ka tika meneku flana na bele Allah akbar ayo tika meneku flana na lawa o be ga flana e go ne mo ita apa cha ma da ba ka ma bele ta na e sabana meneku apa tu nyonte docteur sola voilà maintenant e ala ko se fola law e ko ala ya fama o kanye kakla ka ko chen flana na iko ya fama sabana bi ko na bele ala ka bada de ki ka sele mina ko e bi dumi ale ala sallallahu osmana sele mina ni tasin nani na aka taba sore mo ko min ta dubi ala sallallahu ko na ala sallallahu ibole chen kele idi jay anafla na la du ki ka ta la hara kama son ka sa asido oyo nani anani nai azurna me wala mi yataqaddar ala khalqi ki ka ta mo ko de yere boyete mo ko mina mogo min ta yere boye okora ni yere boye ado ko bo keta ibi yere boye ta ala ko sumana ni yere boye ta mi mena digi kono de kala ka dan fon toroy o dan besta ko ni sri kada ko ni fama de ni yere keta tiga ko itala munu bi dugu ma kon olu bayi na pa ala ko no yi ka bare ale ti ka selimene o ka selimene ni shafi durmay ko ki yere tigide abishido fiki yarantiki aworana ana laba wala hima dhaif wa wasil fakir igage mo mi bikine mo mi hina bagay ade hina data bagatola ade hina fantam fanana ko de tan wore nyon soro cewo tela limani akofe ni salam bla wi ka selimina ni ne tan wore nyon je cewo tela limani akofe wanna limani ati ko de salam bla kana sakade ika seli mamine
na ka mena du ati jogoni na mena du abi jogoni la na ba o jabi na pala sembe mo wadu gonya o sembe mi mena na o ni ngal bi saban woro nay bi saban dur nay ni ngal bi saban woro na o ni ngal bi saban nan nay ni ngal bi saban dur na ko eske tani katigala mo so fe eske o tande duwa eske mo so kantige o be duwa wala o jabi la o jabi kanu muso kantiga be mu muso kantiga ce kantige ala ka dina na be ka kambe sha yara na kala muso kantiga ko ra chapi be da pale do akala to ko fa ona nyongo naw ulna nyongo naw atilo suna na kala ko muso da ba da kantige o kantiga be o be na ko ce kantiga da ala ka dina na anya ngal bi saban worona ko itigala ta mena ni ala to ko la kan eske akakan esigala fɛn mina ni ala tɔgɔ fɔla kan esiga akakan i k'o duma o la esigala fɛn fɛn na mɔgɔ ye fɛn d'i ma esigala la ni ala tɔgɔ fɔla kan walima ni ala tɔgɔ ma fɔ a kan min bɛ wajiba e kan kira o de fɔ min bɛ wajiba e kan o de ye i ka ala tɔgɔ fɔ a kan ye i ka ala tɔgɔ fɔ a kan e min ni esigala la ni ala tɔgɔ fɔla kan walima ni ala tɔgɔ ma fɔ a kan n'a dili ma avant i k'a dun i ka ala tɔgɔ fɔ a kan ni ala tɔgɔ fɔ a kan o y'o banni a si dɔ wala o y'o jaabi ɲininkali bi saba ni wolonwula na k'a fɔ cogo di ko ni muso a fɔ munna de ni muso ɲɛna a den bɛ ɲɛ ni muso tiɲɛna a den bɛ tiɲɛ o la o kɔni ka nɔgɔn o ye jumɛn ye na ɲuman de bɛ ɲuman bange ou bien ɲuman de bɛ ɲuman bange juguman de bɛ juguman bange tuma caman ye tuma caman mais o kɔrɔ t'a yira ko i tɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ka tila ka den jugu bange dɛ o bɛ kɛ tuma dɔ mais o cas man ca mais ka ca n'ala ye ɲuman d'i ma c'est parce que e ye ɲuman di pourquoi sabu a ka ca la n'i sɔnna ka ko to i cɛ ta la n'i sɔnna ka ko to i cɛ ta la k'a dusu sigi k'a hakili sigi ka kuma ɲuman bɛɛ fɔ a ye k'a bonya o la fɔ ala ka denw de bɔ e la den minnu fana b'i dusu sigi tajuru sara de don quoi mais tajuru sara négatif tɛ dɛ juguman tɛ dɛ c'est-à-dire sara de don i ye min kɛ i b'o de sara sɔrɔ n'i ɲɛna i cɛ so la masalan ka ko to i cɛ ta la i ye cɛ barika ɲini ka sabala a kɔrɔ i t'a nɛni i t'a dɔgɔya ka se k'i yɛrɛ d'a kɔrɔ i yɛrɛ dusu d'a kɔrɔ n'i y'o kɛ n'i ye den min sɔrɔ o kɔnɔna na ala bɛ den fana de d'i ma den min fana b'i kɛ tan o de la c'est le contraire n'i y'a kɛ i cɛ so la ko i tɛ sɔn k'i yɛrɛ sulu e t'i yɛrɛ majigi e kɔni i b'i n'a fɔ cɛ n'i cɛ ko kelen i yɛrɛ ko tan o la ala ti to fiyewu f'a ka den fana d'i ma i b'a fɔ den min ma ko dusukasi den pourquoi sabu i cɛ dusukasilen min kɛ ala y'o juru sara de bɔ e la tan n'i den f'i k'i da ka dɛsɛ ka sunɔgɔ a si la o y'o kɛcogo bɛɛ ye o y'o jaabi bɛɛ ye ta juru sara de don n'i kɛra ɲumankɛla ye a bɛ bɔ i den ye e de b'a tɔnɔ dun n'i kɛra jugumakɛbaga ye fana dun a bɛ bɔ i den ye f'i k'a bɔ i da de ko a tɔgɔ ye ko dusukasi den a kuma bi la ɲininkali bi saba ni seegin na ko mun na de kira ko an ka to k'an kɔlɔsi sɛndaw tigɛ ko mun na kira ko an ka to k'an kɔlɔsi sɛndaw tigɛ o la n bali kira ko sallallahu ta'ala alaihi wa sallam mais a ko question mais est ce que kira ko tan fɔlɔ parce que an ka to k'an kɔlɔsi sɛndaw tigɛ o kɔrɔ ka bon dɛ mais ne ma da la ni kira ko ten kira ko cogo di de ni yɔrɔ min masalan kira o de fɔ sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fi nar ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fi nar ko fɛn min bɛ sen dugumala c'est-à-dire ne bɛna sen di ta masalan sen kan ka da sen di kan ka da yɔrɔ min o tɛ sen ya yɔrɔ ye o ye sen ya yɔrɔ ye maintenant sen ya yɔrɔ kira ko ten Arshiro lamaba kira ko de ni sen tɛmɛna o yɔrɔ de kan a tɔgɔ ye ni fini tɛmɛna o yɔrɔ kan ni
fini tɛmɛna o yɔrɔ de kan ko min bɛ o tɔ duguma k'o bɛ jahanama kɔnɔ bi y'a yɔrɔ faamu n ye yɔrɔ min yira e la kira ko ni fini tɛmɛna o yɔrɔ kan k'a tɔ bɛ jahanama kɔnɔ maintenant tɔ bɛ jahanama kɔnɔ o de la a yɛrɛ tuma caman mais a ye fini modèle min ta masala a ko de al-izar ma asfala min al-ka'bayn min al-izar a ko al-izar na ta o fini modèle min a bɛ na ko fini valeur ma ba o kɔrɔ ye fini do i yɛrɛ par ne fini ni nka ne cɛw de ma n ka se muso ma dɛ ni yɔrɔ bɛ cɛw de concerné a tɛ muso concerné a bɛ cɛw de concerné a tɛ muso concerné o kɔrɔ ye i yɛrɛ par ne fini i n'a fɔ bazin gɔmijɛlan i n'a fɔ waxi ou bien réchi olu la ɲɔgɔnnaw i y'o min don k'i yɛrɛ par ou bien a bɛ verser a bɛ sila kira ko cogo di de n ye fini yɔrɔ min yɛrɛ la ni fɛnji bɛ dan ye kira ko n'a tɛmɛna o yɔrɔ de kan ko a tɔ bɛ jahanama kɔnɔ pourquoi kira y'o fɔ de lamɛnba i kan k'a dɔn a de hali n'i yɛrɛ par ni fini min ye fini dagabana ye masalan parce que a bɛ boli kɛ de ka caya fini dagabana de kan a y'o fɔ kun jumɛn na a bɛ ka yɛrɛ bonya a bɛ k'o den ɲini k'o bali silamɛw fɛ yen primo deuxièmement k'a yɛrɛ lase n'i bɛ diinɛ na e bɛ commandement dɔ de kɔnɔ n'i bɛ diinɛ na i bɛ commandement dɔ de kɔnɔ i diyagoyalen de don ka koto o diinɛ sigi i bɛ koto o diinɛ sigi de ta la o de la n'a fɔra i ka fini don ka da yɔrɔ min i b'a don ka da yen n'i tɛ se o la dun ala ko de bɔ silamɛya la pele ni kira ye bila fɛn min na n'o ma bɛn e ma n'i y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la ala n'a ka kira ka ko a tɛ ka ne arranger ala ko la ikra hafizin ko bɔ ni ale n'a ka kira commandement n'o t'i arranger k'o tuma na bɔ a ti dɔn maintenant n'i bɛ yen k'o tuma na i jija ni ale n'a ka kira ye bila min na i k'a kɛ a bɛ ti dɔn o de la a f'i ma n'i ye fini don a kana tɛmɛ o yɔrɔ kan n'i ye cɛ surtout ni fini don fini min valeur ma de don a kɛla pantalon valeur ma ye o a kɛla i ye veste de don masalan ou bien i ye bazin de don masalan olu la ɲɔgɔnnaw ko a kana tɛmɛ o yɔrɔ kan n y'a yɔrɔ yɛrɛ la n'i bɛna seliji ta seliji bɛ taa yɔrɔ min k'a kana tɛmɛ o yɔrɔ kan o tuma na a ka kɛ o yɔrɔ sanfɛ a bɛ sibɔ o kɔrɔ e ka fini don ta a ka kɛ o yɔrɔ sanfɛ kana fini don abada ne bɛ jigin o yɔrɔ duguma cɛ a bɛ sibɔ mɛ i b'a dɔn ka pantalon in f'a bɛ fofo o nɔfɛ ou bien a dɔw n'o y'a don n'o ma dugumala sɔrɔ o b'a tɔ sama ka jigin kɔfɛ ko kulusi yɔlɔyɔlɔ f'a ka fara ka taa o nɔfɛ de a bɛ sibɔ k'o ye selilaw de ye o la an bali kira ye nin de fɔ e kana sɔn i ta ka tɛmɛ o yɔrɔ la bilen dɛ mɛ n'o bɛɛ bɔra la sisan n'a dɔn ye bazin don f'a bɛ fo i b'a dɔn ka bazin tɔ ye f'a bɛ fo o nɔfɛ misiri kɔnɔ bele o kɔni o kabakoba ye misiri kɔnɔ bele ala ne silamɛya bɛ e tɛ don misiri kɔnɔ dɛ abada soit i bɛ segin ka t'i ka fini kɛ i n'a fɔ kira a ɲini cogo min ou bien e tɛ don an ka misiri kɔnɔ abada c'est à dire fo ɲɔgɔnnaw de ka kɛ ala ka diinɛ na n'o sariya ɲɔgɔnnaw kɛ ala ka diinɛ na c'est à dire selilaw a bɛ n'a jɔ ala ɲɛkɔrɔ tuma dɔ la ka to ka mɔ kɛ ala la de tuma dɔ la tant que ni sariya modèle tɛ yen a bɛ n'a jɔ ala ɲɛkɔrɔ fo a ka fɔ mɔgɔ min fɛn k'a yira ko ale mako tɛ ko la f'a ka fɔ a tigi ye ko silamɛya t'o diinɛ ye quoi ni ko i mako tɛ ko la n'i y'a ta ka k'i ka silamɛw sɛgɛrɛ an b'a yir'i la an ka fa ka jugu i ta ye f'a ka kɛ tan diinɛ na de ni kira ye nin fɔ ni maa o maa ye i tɛ se ka nin supporter i sen kun tɛ don an ka misiri kɔnɔ i sen ye misiri kɔnɔ an kun bɛ baara da de i tɛ yan tɛmɛ dɛ i bɛ segin ka taa kɛ i n'a fɔ kira y'a ɲini cogo min ou bien i b'an ka misiri k'a to yen o y'o bɛɛ bannen mais o t'a la ni min ka di min ye bɛɛ b'i sago kɛ quoi ala ka diinɛ yɛlɛmana ka k'o den ni min y'a arranger b'o kɛ maa tɛ se ka sɔgɔsɔgɔ o ye diinɛ wɛrɛ o tɛ ala ka diinɛ ye n'o tɛ nson bolo bɛ tigɛ ala ka diinɛ na o ye mɔgɔ sɔgɔsɔgɔlen ye a bɛ sidɔn n'i ye jɛnɛya kɛ i bi bugɔden busan ye siɲɛ 100 o ye mɔgɔ sɔgɔsɔgɔlen ye ala ka diinɛ na o de ye ala ka diinɛ yɛrɛ a kuma bɛ sidɔn gɛn fana bɛ yen gɛn bɛ yen n'i ko k'a ma ɲɛ i bɛ gɛn bɛ yen o la an bali nin ye i ko pourquoi kira ko a ma to k'a kurusi sɛnɛw tigɛ kira kan ka yɛrɛ bonya de bali n'i y'i yɛrɛ pari position dɔ la o la f'i b'a dɔn kama ye kan
pourquoi sabu o jakai fini nyama bula o kaba ko yera par kaba ko yera pare kira ko dawsigi ka parlina o kore akara teme o se o roka akana teme o se o roka e di da ka ke o se sanfɛ aw b'a dɔn min ye ni dɔw y'o kɛ aw k'a kɛla wahabiya ye sisan a kɛla wahabiya ye sisan o kɔrɔ n'i ye kurusi senda de tigɛ e de kɛla wahabiya ye ne y'a f'i ye lamɛnba ne tɛ diinɛ bolofarala koyi ne tɛ ansari ye ne tɛ wahabiya ye ne tɛ tijaniya ye ne tɛ ahamadiya ye ne tɛ suna ne bɛ kande ala n'a ka kira ko cogo min o de la tuma dɔ la i b'a ye ne tɛ ɲɛ tugu can kan k'o kɔrɔ ye ko n'i y'a kɛ k'o ye kɛlɛ diinɛ bolofara tɔn mɔgɔ dɔ ye maa ba y'a layɛ ni wɔɔrɔ ɲɔgɔnna d'i ma walima ma n bɔtɔ bila ka n d'i ma sisan voilà a dɔn ko ne tɛ diinɛ bolofara la ko ne bɛ diinɛ bolofara min défend ne bɛ se ka wajuli kɛ quoi o fɛn tɛ ne bɛ kan ka taga kande ala n'a ka kira ko cogo di a banna mais ni dɔw y'o kurusi sendaw to yen ko parce que n'i y'a tigɛ k'o ye kɛlɛ wahabiya ye walima n'o ye kurusi senda tigɛli daba ye walima k'i ka fini panne ye pɔsɔn dɔ la aw k'a kɛla wahabiya ye sisan a kɛla wahabiya ye sisan fo n'i ye seli dabila dɛ n'i ma seli kɔni dabila i bɛ seli kira nin ye o kira de ko ten ko n'a jigila o kurusi yɔrɔ duguma lahara bi ja i b'a sɔrɔ jahanama kɔnɔ de kira ko ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fi an-nar ko ni wahabiya ye kelen ko n'i ka fini tɛmɛna o degré la ale muhamadu yɔrɔ min fɔ n'a jigila o duguma i b'a sɔrɔ jahanama kɔnɔ kira ko ten seli la i b'i ta tigɛ dɛ n'i m'a tigɛ n'i m'a sama ka yɛlɛ n'a jigila duguma i b'a sɔrɔ jahanama kɔnɔ sabu kira tɛ kalo tigɛ arishidɔ o ni wahabiya ye tɛ kelen wa i y'o kɛ o ti kɛlɛ wahabiya ye koyi fo n'i yɛrɛ kɛ wahabiya ye o de la an ka bi tile hali n'i ye sun don i tɛ se ka wajuli kɛ sago la sabu ne mako bɛ nin yɔrɔw ɲɔgɔnnaw de la pour que o kɛn bɛ k'a diinɛ fara cogo min n k'a bɛɛ bara ci quoi mais sun bɛ ne minɛ tuma dɔ la n bɛ se k'a bara ci ni n ko n ka kuma position dɔ la dɔrɔn sun bɛ ne minɛ arishidɔ sun bɛ kɛ sara ye ni n ko bɛ kuma modèle dɔ fɔ dɔrɔn sun b'a f'i ye tension i bɛ sun na o dama de don sisan nin yɔrɔ modèle nin yanni ka tɛmɛ a ye ba sɔrɔ i y'a bara bɛɛ da kɛnɛ kan k'a bara bɛɛ ci o kɛn bɛ k'an ka diinɛ yɛlɛma k'a kɛ min ye quoi nin ye ansariya ye nin ye wahabiya ye nin ye tijaniya ye nin ye ahamadiya ye nin ye shazaliya ye nin ye sunamɔgɔya ye a ma ban o de la n'i sera o yɔrɔ ɲɔgɔnna na i b'a bɛɛ filɛ kolon ci o de la ala ko kuranɛ kɔnɔ kuranɛ suran 3 ni aya 103 wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu ala ko de a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ka bolo kelen minɛ o ye ale ala n'a ka kira ye ko mɛ a kana fara n dɛ a kana fara mɛ ala k'o kuma bɛɛ fɛ i ye karamɔgɔ ye kelen ka kɔnɔfinw tila u ni ɲɔgɔn cɛ tilafuru dɔ bɛ yen o ye ansari ye tilafuru dɔ bɛ yen o ye wahabiyaya ye tilafuru dɔ bɛ yen o ye tijaniya ye tilafuru dɔ bɛ yen o ye ahamadiya ye tilafuru dɔ bɛ yen o ye sunamɔgɔya ye tilafuru dɔ bɛ yen masa ala ko don ala ko tɛ mɛ n bɛ sun na o y'o kunnaja nin yɔrɔ in na n tɛmɛtɔ de do fɔlɔ bari kira y'i bila i k'a tigɛ dɛ komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min ko k'a tigɛ wa i b'a tigɛ de n'i ma se k'a tigɛ a sama ka yɛlɛ mɛ moyen bɛɛ kɛ a kana jigin i sen o yɔrɔ duguma a mana kɛ fini o fini a kɛla pantalon ye o a kɛla bazɛn i ye min cɛw do ko do dɛ a kɛla bazɛn i ye min kalan k'o do moyen bɛɛ kɛ pour que a kana tigɛ a kana tɛmɛ o yɔrɔ kan n'i b'a sama ka yɛlɛ a sama ka yɛlɛ n'i b'a tigɛ yɛrɛ a tigɛ i n'a fɔ e y'a fɔ cogo min a kuma bɛ c'est fort ɲininkali bi naani na ko est ce que a ka kan ɲininkali bi saba ni kɔnɔntɔn na ɲininkali bi saba ni kɔnɔntɔn na est ce que a ka kan silamɛ ka taga concert la wa o kɔni ne m'a dɔn o bɛ kɛ cogo min a bɛ sidɔn ko est ce que a ka kan silamɛ ka taga concert la k'o ye ɲininkali bi saba ni kɔnɔntɔn na ye silamɛ ka taga concert la o jaabi kɔni bɛɛ b'o jaabi dɔn silamɛ taga yɔrɔ concert ye n'est-ce pas non voilà o jaabi dɔ de don ɲininkali tigi ala ka diinɛ na haram mutlakan de don aw ka concert modèle ni publicité kɛla ko rappeur dɔ bɛ dɔnkili la bi walima artiste dɔ bɛ dɔnkili la bi walima ni dɔnkilidala in bɛ dɔnkili la bi f'i bɛ selilaw précédé ala dɔw tɛ sura dɔ a dun o bɛ précédé su ka ko ni su kɔla ni sura dunna i b'o bɛɛ tagalen o concert kɛyɔrɔ la i bɛ taga omnisport falen tew
abishilo kataga pale ka bloqué sellawla no wala o kana o kan na fola misri welela e to kele ka misri pa tete masa o mun dinay de o mun dinay ala shatana pa ala fei shatana fei ala ma to gawlaw yala ay amnis pa mu pa tete to jogo me concert la de ala ko to de ala ko de la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in ala ko de nyabe concert mu fale na jogo mi amnis pa na nyoma na concert la ala ko kana sigade la haradum jahannama bi soso tambe ala ko de ala ko la hara ni jahannama dim ta tagara jahannama kono kaba ala ko de fale na jahannama nyinga o jahannama ifala wa taranga do para kami jahannama ka wele la mede aka jab la mede ala ko de ne betara jahannama kono aka ki kono ko jahannama bi fakui jahannama tensi jahannama bo ala da nakabla de kui la hawla wala quwwata illa billah ala ko de ne betara jahannama kono kaba ale na mele ko bla ale na jahannama nyin ngade tari ifala wa tari mafade jahannama ba ko ala ni do be o bla kana place be andi aban ne do be mapa o bla kana place be andi mapa ko ni do be o bla kana o de la neba nyebe concert mun fale na chogo mi de la hara jahannama bi sosota bi abi sosota hala sifa na la ya nga ko mana ifalawa aba fala na mapa ndo be o bla kana o de la ni manye kibala katina na fala na ba yoro do de be o be tagaroy na shatana be keno keneka o te ala mo ko tagaroy shatana mo ko be keno keneka o te ala mo ko tagaroy itagaro wuluma itagaro ke ala ko foro yi itagaro ke ala ko keno kan na kanai senjo ala so keno kan kanai ala so ke itagaro yi ala ko de la hara le bi nyin nga ise ibulo enye ane klo ane ne ale bi joki nyin ngal abdala la hara ye fanfe kanai iwolo ni sa abisido wala ndo jabi o jabi kan ko bebo jabi donc cela na ka taga concert la et taga concert la ina mo model di mo dem taga concert la mo model di mo ala mo wa abada et mo model di mo shetana mo shetana mo na ala mo na kun kurun kele kono suruku ni bakolani so kele mono la bambe ola jakuma no wulu yoro kele la bambe ola jugu na se ka fara no kan to di yoro kele kono ko be gay o te dane mais est ce que ala mo shetana mo jugu do wa ta jugu te dans la mesure où ala shetana jugu ala shetana jugu mais ala mo shetana mo ulu bu ka tere abom asra ala ira ma to ala ira ya ayyuhal ladina amanu la tatakhizu aduwakum wa aduwi awliya'a aduwi wa aduwakum awliya'a ala ko de ale jugu akana ale jugu mina awteriya mina na aya ale jugu mina ina fa jugu akana tugo kele ala jugo ko famuno te aka ala nyuyi olu de kala o nyuyi ala ko de hey aya jonto ala ma o ma ya ala jugo mene o tuma aya re ko tigi jugo mene e jugo o ye muyi o ye nyi jugo du o ye muyi o ye jugi e jugo o ye nyi chogo mi e jugo fana nyi o ye muyi ala o ye jugo de wala ma o ba be ki ala juge ni o tigi nya mene ya ala juga mene de o be o juga kele fanana o to bana concert na nyo wana oni kati imele jama chidombalu chela kuma dola ini munu be nyo wana iti sa taw kuna a o kulo be daile de duga mene jup pantalon body dona wal to kato nye doka wal muso flas dona o be daga jonde ka kitabu kono de o be daga jonde ka slana ala ko e dinay o te fo nyo o sia kele kay bi di airline ma ko sia kele bi itaka jahannama kono me ana sonde ija tuer la o tit la me traoy c'est là où de tagay o de lay be concert no fale c'est o c'est là là jomo do et célibat na se ka concert no fa omnisport célibat be mali kono on a fait ko omnisport fa kan ka fa c'était autant célibat abada jomo do c'est là où mais c'est là jom e ba be défilé to ka ta la hara jahannama kono ina ko o ye défilé mi ke ta ka concert la ibo be défilé to ka ta jahannama kono tan ne ma ko de ala côté masa côté akuma bisino nyene gal binanna parce que
ɲininkali bi saba ni kɔnɔntɔn na est ce que a ka kan muso ka wajuli kɛ silamɛya la wa an kun fana ɲininkali kan n ye min d'i ma sisan o ye bi naaninan ye maintenant an bɛna bi saba ni kɔnɔntɔn na de d'i ma sisan ko est ce que a ka kan muso ka wajuli kɛ silamɛya la wa muso ka wajuli kɛ silamɛya la ne ko ne k'o jaabi d'i ma fo ne ye miiri ka ala kumakan dɔ ta ka kɛ k'o dilan mɛ k'a fɔ k'o jaabi yɛrɛ yɛrɛ bɛ yen ala ko yɔrɔ muso kana wajuli kɛ walima kira ko yɔrɔ muso kana wajuli kɛ o jaabi yɛrɛ yɛrɛ tɛ ne bolo fɔlɔ a bɛ sɔrɔ mɛ ne ko ne k'a jaabi sabu bɛɛ b'a dɔn a bɛ se ka jaabi ni moyen nin fana ye o ye jumɛn ye n'i ye muso ye masalan o de la ala ko hali muso tumatɔ a kumacogo muso kumacogo walima a taamacogo ala ko ten muso k'i yɛrɛ minɛ nin yɔrɔ ninnu ɲɔgɔnnaw na a taamacogo a kumacogo a n'a kɛcogo pourquoi sabu n'a y'a yɛrɛ kɛ fonction dɔ la a man ɲi cɛw ma o de la ala ko a k'a yɛrɛ minɛ a k'a yɛrɛ sutura a n'a k'a yɛrɛ kɛ tan hali a kumatɔ ni muso y'a kumatɔ lɛgɛlɛgɛ e ɲɛna walima a kuma nɔgɔmani fɔ e ɲɛna a man ɲi cɛ ma o la o b'o cogoya min fana na n'a fɔra a ka wajuli kɛ masalan fo n'a ɲibɔla a kan ka wajuli kɛ a musoɲɔgɔnw de ye dɛ mɛ ni cɛw de kɔni don a 99% bɛɛ haramu bi a sidɔn sabu n'i y'a ye muso tɛ kɛ alimami ye pourquoi ko n'a fɔra de don a sidɔn n'i y'a ye muso tɛ kɛ alimami ye ko n'a fɔra de don n'i y'a ye muso tɛ misiri wele ko n'a fɔra de don n'i y'a ye muso biseli n'a biseli a kumakan tɛ bɔ a b'a kumakan don a kɔnɔ ko n'a fɔra de don pourquoi sabu o kumakan a man ɲi cɛw kɔrɔ n'a ye misiri wele a kana cɛ dɔ fitinɛ n'a ye kɛla alimami a kana cɛ dɔ fitinɛ n'a biseli n'a y'a kumakan bɔ a serikan kana cɛ dɔ fitinɛ maintenant n'a sera o degré bɛɛ la n'a ɲibɔla o la fo ka taga micro siri ka sɔrɔ ka kuma heure fila walima heure kelen walicɛw ni ɲɔgɔn cɛ muso bɛ se ka heure kelen kɛ kuma nɔgɔma fɔ la walicɛ jumɛn ni ɲɔgɔn cɛ fo ka sɔrɔ a m'i sɔrɔ o la ni ne y'a kisi yan direct 90% walima 99% haramu de don ala ka tɛmɛ na mais m'a f'i ye ala ko tan direct walima kira ko tan direct dɛ mais n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ o b'o cogoya de fana na a kuma bɛ sɔrɔ o y'o jaabi bɛɛ ɲininkali bi naani kelen na o tigi ko do gasi ko e ka wajuli kɛcogo k'o b'a yira ko fɛn dɔ b'i kɔnɔ ko i ka wajuli kɛcogo k'o b'a yira ko fɛn dɔ bɛ e kɔnɔ k'o mana kɛ fɛn min ye k'o ye fɛn jumɛn de ye ko e ka wajuli kɛcogo k'o b'a yira ko fɛn dɔ bɛ e kɔnɔ ko maintenant o mana kɛ fɛn min ye o k'o ye fɛn jumɛn de ye safɛ ne wajuli kɛcogo b'a yira ko fɛn dɔ bɛ ne kɔnɔ alhamdulilayi o ka kɛ o ye saya yɛrɛ tuma dɔ la ye n'a sɔrɔla a ye o kɔrɔ ye a tigi ye ne kelen ka jate minɛ n'a ye wajuli kɛcogo ye ko wajuli kɛcogo ko b'a yira ko fɛn dɔ bɛ ne kɔnɔ ko maintenant o mana kɛ fɛn min ye o k'o ye fɛn jumɛn de ye a bɛ nɔgɔya mais comme ɲininkali ni caman nana sɔrɔ ne bɛ sun na de maintenant ni n bɛ sun na ne bɛ se ka kuma i n'a fɔ a ka di n ye cogo min n sago la quoi o de bɛ ka a jaabi hali ni n y'a jaabi d'i ma n'a sɔrɔ ne tun tɛ sun na e tun b'a jaabi nafama sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ tuma min na ne tun tɛ sun na mais ne bɛ sun na dɔrɔn ne fɛɛrɛ bɛ minɛ bi a kuma bɛ sɔrɔ n'o yɛrɛ bɔra yen n'i ko ko fɛn bɛ ne kɔnɔ fɛn fila tɛ ne kɔnɔ ala ye n seere ala b'o dɔn ne na a mɛnna ne y'a f'i ye ne ye ekɔliden de ye n ye ekɔliden ye n y'a f'i ye ne ɲɔgɔnna ekɔlidenw a ka dɔgɔ dɔɔni dɛ a ka dɔgɔ dɔɔni k'a daminɛ n si san kilasi san fɔlɔ ka taga bila kilasi kɔnɔntɔnna n y'o kɛ première a tɔgɔ di n fa dugu kɔnɔ n'o ye Kilela ye maintenant ka bɔ o dugu kɔnɔ ne bɛ passer yen don min n b'a dɔn c'est sûr je suis sorti major assurant je suis sorti major du cycle primaire ne bɔlen o Sikaso dugu a tɔgɔ di o Kilela dugu in na ka taga Sikaso ville la ne bɛnna ni lycée min o ye lycée Monseigneur o ye Sikaso lycée ba ye n ye série min kɛ série LL n ye bac kɛ n passe la bac la de avec mention bien et je suis sorti également en tant que major de ma promo du cycle secondaire lycée Monseigneur bɛɛ farala ɲɔgɔn kan cɛ o cɛ bac k'a kɔnɔ bac 2012-2013 ne de y'a bɛɛ premier je suis sorti en tant que major a mɛ ka ɲɛ n passelen o passe cogo la ne tagalen
jamana ko kan o ye Maroc nye san sama fana kɛ Maroc hali o san saba ye Maroc nye filière min kɛ o droit en français n bɔlen o fana na lamɛnba ne nana kɛ major ye premier major b'a sɔrɔ ne kɛra deuxième major de 1.13 assurant n'a sɔrɔla ne tɛ premier major ye ne ye deuxième major ye mais hali troisième major ne tɛ o ye ne ye deuxième premier major ou deuxième major de ma promotion cycle supérieur assurant i b'a dɔn ni ne y'o kalan modèle kɛ juge ka kalan sara de l'o fana je suis sorti en tant que deuxième ou premier major de ma promo maintenant ni ye ne sigilen bɛlɛ ko ne b'a ala ka diinɛ lase lamɛnba ne y'a f'i ye ko karamɔgɔ ma ne kalan ala ka diinɛ na dɛ ne y'a f'i ye maa ma ne kalan kuranɛ na sugandikɛla ala ka diinɛ na maintenant pourquoi ne bɛ ka ala ka diinɛ di ma di n y'o de fɔ masa ye a mɛnna n y'a f'i ye n ye kalan modèle min kɛ tan ni balo cogo de don ne tun bɛ n balo cogo ɲini o kalan tun bɛ se ka ne permettre n ka n balo dugukolo kan a si dɔn ni ne tun kan ka jɔyɔrɔ ni n balo cogo de ye o kalan tun bɛ se ka ne permettre n ka balo dugukolo kan n'est-ce pas voilà hali mɔgɔw ma se nin degré la olu ka kalan y'o permettre u ka balo jango ne min sera nin degré la mais pourquoi ne y'o bɛɛ to yen ka nɔrɔ ala ka diinɛ na kɛlɛ i hakili ka ɲi kosɛbɛ tuma min na i ye ne ɲininka ko tuma na laɲini jumɛn bɛ ne kɔnɔ laɲini min bɛ ne kɔnɔ lamɛnba ne y'a f'i ye de ne ye silamɛya donkan f'i ye silamɛya donkan n y'o o wulibali d'i ma dɛ n ma karamɔgɔ ye fɔlɔ min taamana nin dugukolo kan k'o y'a donkan ɲɔgɔnna dilan n m'o karamɔgɔ ye n'a y'a donkan ɲɔgɔnna bɛ yen ne de ye maa fɔlɔ ye n ye min dɔn ko min y'a kɛ kunbɛ o la munna de y'o kɛ sabu n y'a f'i ye karamɔgɔ ye minnu fɔ a ye ala n'a ka kira ta tɛ ala n'a ka kira ta tɛ ala yɛrɛ tun ye kalan a ka diinɛ na ka ban o tuma na a man kan ne k'aw ye tan fili la convion k'an sigi a man kan ne k'aw ye fili la k'a fɔ n bɛ kɛ jamana président ye a man kan ne k'aw ye fili la k'a fɔ n bɛ kɛ jamana ministre la ye n bɛ sun de la ye n y'a dɔn n'a kɔni kɛra nkalon ye ne ka sun bɛ tiɲɛ siga t'o la mɛnɛ n'est-ce pas n y'a f'i ye nkalon bɛ sun tiɲɛ voilà ne kan ka min fana f'i ye n bɛ sun de la n'a sɔrɔ ni nkalon de don o kɔrɔ ye ne ka sun tiɲɛna n'est-ce pas voilà n y'a f'i ye maa nata ka kɛ député ye k'aw to fili la tan maa nata fana ka kɛ jamana faamaba dɔ ye ka aw convion to tan sabu pourquoi aw jigi ye karamɔgɔ minnu ye ala ka diinɛ ma fɔ a ye i n'a fɔ ala y'a ɲini cogo min n'est-ce pas ala ka diinɛ ma fɔ a ye i n'a fɔ ala y'a ɲini cogo min ala dun y'a ka diinɛ ɲɛ yira ne la ka ban o tuma na ne ka kɛ jamana président ye o tɛ ne kunna dɔnni ye bilen ne ka kɛ jamana ministre ye o tɛ ne kunna dɔnni ye bilen jamana député o tɛ ne kunna dɔnni ye bilen ne kunna dɔnni ye jumɛn ye yanni ne sen ka kaburu kɔnɔna sɔrɔ ala i ka convion n'i kɛlen bɛ k'a minnu don kɛrɛfɛ la fo n k'o bila i ka diinɛ kan de yanni n ka se lahara n se ye min ye masa k'a daminɛ fo o don na ka taga bila fo n sen bɛ don kaburu kɔnɔ don min ne se kɛla min ye n b'o k'i ka diinɛ yanni ne ka se lahara n kana taa ɲɛ jɔ e la ala lahara i ye dɔnni min di ne ma i ka diinɛ dɔnni n b'o dɔn e ye i ye fɛn caman fana kɛ ne ye a ka ca hɛrɛw la n b'o fana dɔn e ye ni jumɛn ye n'i ka diinɛ dɛmɛni ne t'i n sen don kaburu kɔnɔ abada f'a ka taga sɔrɔ ne ye n se k'i ka diinɛ na kɔnbi ni hamina ko bɛ ne na ani hakilina bɛ ne kɔnɔ o da ye o de abada wa n bɛ kan ka baara kɛ o de sira kan wa dɛmɛba ala de ye n dɛmɛba ye a banna a ti dɔn ala de ye n dɛmɛba ye a banna sabu n y'a minɛ n'o ala tɔgɔ di o ala de ye n dɛmɛba ye ni ala tɛ foyi foyi e hakili bɛ jigin fɛn fɛn na ni ala tɛ o fɛn tɛ a ti dɔn n y'a daminɛ n'o ala min tɔgɔ ye o ala de ye n dɛmɛba ye o ala de ye n jigi sɛmɛ yɔrɔ ye n m'an jigi sɛmɛ fɛn la n'o ala tɛ wa dɛmɛba yɛrɛ n tɛ dɛmɛba wɛrɛ yɔrɔ dɔn na fɔlɔ n'o ala tɛ a ti dɔn o la min bɛ ne kɔnɔ kɔni o de ye a ka diinɛ can n'a ka kanu a ka diya ye tuma dɔ la ne k'a diinɛ wulibali fɔ a ye a kana sɔn k'a minɛ mais n b'a wulibali d'aw ma dɛ e ala ye n seere a ti dɔn n b'a nɔnɔ kɛnɛlama de d'aw ma kɛnɛ kan dɛ kɛnɛ kan yanni n ka se kaburu kɔnɔ f'a can n'a kalon f'a ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ten i k'a dɔn nin de ye can ye i k'a dɔn nin ye kalon ye n'a ka di ye can minɛ sisan n'a ka di ye kana minɛ o la min bɛ ne kɔnɔ o y'o de
be aban wa ba kan kui ni masa sona ya la ko kaburu kono na la sona ko kaburu kono badi me kuna men dan oma ne wala wala ni ngal binan ni sabana ni ngal binan ni plana kono ko ni juju ma juju na ala ka qur'ana ka ko juju ma ko kafri Allah akbar kono ko debite o ni juju kono uluma juju na ala ka qur'ana ka ko uluma kafri kono ko nta do ngami ko tola lana ba na ko la ne ko ne ko ti e ba so ne ko ti wa e ba so ne ako e ba so ne ako nya ko ngaka ti mi kono fana abu ko ka ti de ma l'enfer d'un juge et d'un député l'enfer d'un juge et d'un député nya ko ka ti de kono mo jogo di de ngi ma mbade ambet la na bi o yawo ne ka la mai na ala na ka tra ka la mai ala da ka kira kan wele qur'ana kono kan be kafri abana kui abana tan gam sama ne blaka mikro ta pa yelo ne ako gam sama ne blaka mikro ta pourquoi sabu ne ya bana na kende la no kon yebbi nyangma ala na ka kira de kun kalo tiga nyangma no tedu ala na ka kira ko qur'ana kono qur'ana sura jurna ni aya binani nanina wa man lam yahkum biman zalalla fa ulaika humul kafirun qale qur'ana min jigu ko dama ko kitu be o qur'ana kono ni zo minana me kana ke zona o kiti be qur'ana kono ko ka apolo tike ne jaba kala minana mi mafuruke o kiti be qur'ana kono ko ka ko ne busan shakema chama ni mutoma ne jana kala mi furuke o kiti be qur'ana kono ko ka do dinga kono ka boni fara ko ka fa ko ne jama kullu munu mabarake no qur'ana abu ko jamana de ben ma ko kafiru alors on la no ko monsieur le juge ma ngaw makiti no qur'ana na makiti no qur'ana ala ko ka kafiri de abshido nya ko monsieur le député o fanama ala o qur'ana min jigi aw de ala ka qur'ana ki tu wuli kele gam dere ka o taw sigi ala ko ka zombolo tiga aw ko ka zondo kasola ala ko ka jina kala buwan busan chen keme aw ko ka jina kala do kasola ala ko ka jina kala do dinga ko na ka bonni fara ko ka fa aw ko ka jina kala do kasola boss mana aw de ala ka kitu wule ka kitu sigi la hara do atel jahannama kono ajuju na te kitu ulu dama te de na ka mulu de ne ngani yorani na meta na ni ma ko ba wala tola na be kuna ba ne tsaka akena ko ne ko te shuna ko tsaka ke arshilo nebe shuna nebe tani dama dema ni ma ko ba wala tola nyew ka te gla ka so na kunde shuna do arshilo nya cha ma foi a titre de ko l'enfer des juges et des députés ni ma ko ba tola ba wala le soro kono akmar shilo ni ngal binan ne sabana ma e wakati corona wakati jana sa osmana ko na ga telade porque afte ga ba to ko mi tab ni ngal bi dum ne nande ame binan ne sabana na parce que Europe zombolo te tiga yoro mi wa yoro be zombolo te tiga yoro mi o yoro mancha a yoro do kele ke yoro jihadi a yoro do tu ko takasrai olu na nyo ngona wala olu de yoro zombolo te tiga yoro mi akma tilo du ko takasrai ani jihadi yoro olu na nyo ngona atilo nyoro mi soro kolo o de folo masalan meto boro de tie folo nyene ngali binani nani na to te nyene ngali o ya politi nyene ngali binani duruna ko ne mo ko mina na benala yani khadu ka kala tara sura la trito do o fara mo so mina na jenala yani khadu ka kala atara sura akono ma do masalan ko be gatu ko ko kan no ade mo so wala en de faka jigi folo na jigi na folo ma bi chapter ikame mo so ma ka ta ko moment do ne moment de akma bi do moment do yaran tana te go robe ka etna ala ka hadu bol mo kan mo min ta ala mo koy otna ke metna ni ala mo do otmana aka na fara la turu ka den to kono aba to de faka jigi na jigina aka chindi de ma wal ma ka de balo
nashi fo de ka se degere la de se ga balu ba ko fet mami akila de se ga balu ba ko fet mami otomadi ni hadu manya ka be kala hadu be kala otomadi akmal sira nyang ma de ibi fenga don da mana to tiga mallo nyen ngal binan ni wolo flana est ce nyen ngal ni dana tiga ko ni kata tin konna la ba abinan ni wolo flana jumay wal ma binan ni worona yere ko to godi ko ba hake o ko bamba hake jumay abin kan ane de hake jumay bamba hake jumay abin kan ane de hake jumay abamba kan wala kan ko don hake ni o bamba kan o jumay o kan ko du kera do ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi che ane muso banifa aw de ka hake o ka jumade o da ko jogo ma ti ala ka dinana ako bla ala ka sra ako jogo ma ala ka dinana ako bla ala ka sra ka o kore aka na son aw de ka ta sorai ko ti ala ko pita kelendo o pitin nama kabino o pitin nama wuli to dedo ala ko ma fuyi jogo ma ma dola foi o tolata o be korobata o be ke tampana wala me be wajibia fa ene dutige ane kuma dola motoka e bi bai o de la ka o de un jogo nyuma ako bla ala ka traka de to pitchin wala dem tane bo ko kana de niamo ka bla formina abe koroba no formi o kare ni ala ko do pitchin namada ka bla ala ko barala pitchin lama na koroba ala e ba soro aka ala soro be no ya pa wa soro be sen sama do kaba na apitin lama ko ma kwai o korole ye yiri to yiri korola ka koro ajenga ne wulla na korola na se ga kle o te kle ne wala pour que ek ma ka ga kle ek ma kle ne depuis apitin lama o bo to go de la o bala o de ban kan bi e be wuli ka be ne shi san folo ka ti shi se fo san jol ala ko ta kele depuis foi se fo e ni shi san wolo bla toro ta do e kolla abana ta do kolla de tota ala ko te faye kolla ati faye so abi tota na ko raba ala siga ala ma bele sabo akro se trota nakpa wala bade o ye do hake bangbo kana ala be bamba be nyin ngala la harade kana siga ala men sab ala ko da ala ma tina na adama de da foi kama ko ale batudi maintenant ala batu chogo de kanga ira nyona di kabini de pikin ala batu chogo de be irala me o bolala a pikin am taka do ro de la abaka jian soro ron kaka avenir na kala hara am ko te ula ama on se deke urge na de ko bindo kaka kalam finance ka fenga no sanga dama ga fenga ta sanga dama pour ka sega kala na ala ka dina po n'est-ce pas aha ay jian ni na o te la hara tiyo akma chilo jian ni na o ta lai o bo to ga kele fana na ala nyinna o te jian abi chilo o e baw hake dew hake baw kan wal ma bang baw fana hake do e dew kan tumai o de e bang ba hake e ka la batu e ka barika nyine e ka ko to asala kana son ka dogoya kana son ki tara kuna kana son hakuma bi ku fama kana son ka ko so o e bang ba hake be ka ne iba iblamina ne fa iblamina ake kana fa ma yere ka kuma ga ta sama dola la na iblamina ake arshido kana so na pima iwuli ki joda ka fura wulle do ki jo na pima sigi aka fura sigi la kama nyewo deke ebeke chini chewu doy no yije ai ka ye dibi do ka jela tigala ta arshido ni tara ko soro ebeke chewu doy chini na nyewo je ai ka jela tiga do na bibila de ika jela tiga do na bibila no yije akma arshido nse ga wala ka tero ja sabo wati corona ina ngali binani yegna ina ngali binani wolo blana kana se ga fa ma ko mi ba ire la ko la hara chan la hara do na la ni ngali njari ka se sabanana
ko ka fɛn fɔ fɛn min b'a yira ko lahara ye fɛn ko ka fɛn fɔ fɛn min b'a yira ko lahara ye fɛn ko lahara bɛ se ne hakili la ne y'o di ma n ka kasisi kɔnɔ a b'a fɔ kasisi ma ko volume 2 volume 2 n'o ye silamɛya a tɔgɔ ye di limaniya faso ye kɔni volume 2 a b'o kasisi kɔnɔ maintenant ɲininkali 48 na ko ne ko den ko n'i ye mɛsidonna furu k'o ye jɛnɛya ye k'o tɛ furu ye a kun ka ca la ne kun b'a kanu de ɲininkali dɔw ka sɔrɔ ne kun tɛ suma quoi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o kun bɛ ne permettre n ka se ka kuma caman fɔ mais n b'a jaabi kɔni ko ne ko de n'i ye mɛsidonna furu k'o ye jɛnɛya ye k'o tɛ furu ye maintenant o ye jɛnɛya ye o tɛ furu ye ko mais alimamu dun ye mɛsidonna furu siri k'o di mɔgɔw ma pourquoi i m'a ye o la ni k'i ka nin jaabi degré dɔ la dɔrɔn i yɛrɛ ka sun sinon lamɛnba e mako bɛ nin jaabi la nin jaabi ka nɔgɔn kojugu ne y'o min fɔ e ye ne y'a f'i ye kuranɛ kɔnɔ ala ko den an kana kafiriw furu fo ka tuubi n b'a jaabi nɔgɔmani na quoi n t'a gɛlɛya i bolo yɛrɛ a bɛ sidɔn ala ko den an kana kafiriw furu fo ka tuubi kuranɛ kuran 2 ani aya 221 o kɔfɛ ala ko den ka nɔgɔtɔw di nɔgɔtɔw ma ka sɔrɔ ka diyɛlenw di diyɛlenw ma a bɛ sidɔn o de la n'i ye maa o maa dɔn mɛsidonna dama tɛ i ye maa o maa dɔn ko ala mɔgɔ tɛ i ye muso o muso dɔn ko ala mɔgɔ tɛ o tuma na a tɛ daga ala ka diinɛ na i k'o muso furu k'a sɔrɔ a ma tuubi i y'o muso furu a bɛ fɔ o de ma ko jɛnɛya o y'o bɛɛ jaabi ye kɔni a kuma bɛ sidɔn o la i ye muso o muso dɔn ala ka diinɛ na ko muso don muso min tɛ ala mɔgɔ ye o kɔrɔ ye muso dɔw min tɛ ala mɔgɔ ye ala mɔgɔ tɛ o kɔrɔ ye muso dɔw min tɛ ala sago kɛ ala ka diinɛ na a tɛ ala ka diinɛ kɛ i n'a fɔ masaya ɲini cogo min n'i y'o muso modèle dɔ ye ala ko de kana o muso modèle furu fo ka tuubi maintenant kana o muso modèle furu fo ka tuubi kana furu dɛ o la ala k'i kana muso o muso furu n'i y'o muso furu kana siga la o ye jɛnɛya di o la min bɛ wajibiya e kan o furuli kɔfɛ fɔ n'i segila ala ma n'i kun t'a dɔn o la ala t'i minɛ tuma min na e kun t'a dɔn a ka ca la mais i y'a dɔn don min bɛ wajibiya e kan o de ye a bɛ sidɔn i y'a dɔn don min bɛ wajibiya e kan o de ye i ka segin kɔ ye e y'o muso tɔgɔla in o n'i y'a furu de ka mɛsi to a kun na walima i y'a furu de ka sɔrɔ ala mɔgɔ tɛ sisan kɔni min bɛ wajibiya e kan o de ye e n'ale aw bɛɛ ka segin ala ma ye solution kelen min bɛ o la o y'o de ye mais n'a y'o jɛ fura t'a la bilen dɛ o de la ala f'i ma ko n'i y'o furu modèle kɛ k'i ye jahanama sira minɛ i ye jahanama sira minɛ kana sɔn i ka to o sira kun na dɛ n'i sera o sira kun na i bɛ jahanama de sɔrɔ yen a kuma bɛ sidɔn o la n badi o y'o jaabi bɛɛ ye mais k'a fɔ alimamu y'a kɛ tan alimamu y'a kɛ tan tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka n da don o la sisan a kuma bɛ sidɔn n b'o to yen ne de ka jaabi d'i ma n'i ye can dɔn ka ban ni e ye can dɔn o la ka taa kɛ tan bele ne hakili la o nafa ma bɔ n bele ne sera k'i ka can dɔn ka ban n'est-ce pas an bɛ tɛmɛ ɲininkali 49 na ko ne bɛ wajuli kɛ cogo min k'e taga sɔrɔ ko ne bɛ dɔɔnin bɔ fan wɛrɛ min tɛ kuranɛ ye ko sinon ko ne tun bɛ kuranɛ ta de fɔ ko pourquoi ne bɛ kan ka fɛn fɔ ne ko n ko ala n ko maa ma ne kalan ala ka diinɛ na pourquoi ne bɛ kan ka fɛn fɔ karamɔgɔ ma fɛn min fɔ ɲininkali 49 na y'o de ye ko ne ko maa ma ne kalan ala ka diinɛ na ko ne bɛ kan ka min fɔ k'i b'a sɔrɔ ne bɛ kan ka dɔɔnin bɔ fan wɛrɛ fɛ ko sinon ko ne tɛ kan ka dɔɔnin bɔ fan wɛrɛ fɛ ko tuma na ko mun na ne bɛ kan ka minnu fɔ i n'a fɔ silamɛya don cogo n'a don kanw n'a ɲɔgɔnnaw ko pourquoi karamɔgɔ dama t'o ma fɔlɔ o kɔni lamɛnbaga t'o jaabi to yen an k'o jaabi to yen n'an y'o jaabi to yen o jaabi ka nɔgɔn mais an b'o jaabi to yen parce que i y'o min fɔ k'a fɔ ne bɛ dɔɔnin bɔ fan wɛrɛ ne bɛ dɔɔnin bɔ a bɛ gɛlɛya parce que ne bɛ dɔɔnin bɔ min sisan e yɛrɛ bolo ne bɛ dɔɔnin bɔ min sisan a bɛ gɛlɛya ne bɛ se ka dɔɔnin bɔ min mɛlɛkɛ tɛ jigin ne kan n tɛ kira ye wahayi tɛ jigin ne kan maintenant ne bɛ dɔɔnin bɔ min sisan fɛn dɔ de bɛ dɔɔnin na dɔɔnin bɛ yen hikima bɛ yen dɔɔnin bɛ yen hikima bɛ yen
ese ka don do soro ka soro mo mi kala ala obike o de la kira ke la kira ka soro mo ma kala ala yere de ya to ala ka achido maintenant o e doni be hikima fana be fen do fana be se ga don a niya don a fa ma doni maintenant e ka abara ke doni ka nye ka se do do la o e hikima ti a kon ma ko kodon o ka boss ma do la ni doni sabu don mi siga ke e bolo me ta do e ka bara chugo apara chugo bi je o la ma do la ka kan abike kalo pourquoi ça va ko chugo yi je chan ko chugo bi na yu no yi je ba sore chan do me akela kalo pourquoi sabi mata ko chugo la o hikima de o kodon afo ko kuma ni ma fo walma kodon bara o fana be o be côté do la ana ana de don do du la ma do la kan o fana be côté do la donc là na siga min di ma polo jabila o di akma tilo nyen ngal biduruna ko la na bu fam ko de fene donka ola na gila ne o bejab ne chaw de tado nye fene do to mi fiye ka fa kana tane iten oro kan ni oro di ma ne moto de tado ibo sura ka te kono ne ka te mi glan ko di ma o tidre ko la na moto ka hijabu ibo sura ka te kono kati mi sisire ko la na muso ka hijabu la na muso ka fene min do nyo fene ko kati te kono ka wala ko sebe nyen ngal bi tourner kelena ko mo ko ka mu kedi pour que ka tra alani ko mo ko ka mu kedi pour que ka tra alani ke ka mu kedi wala pour que katara ala nyoka no ala o do fa qur'ana kono arifuni min qabl an ta'buduni ala ko de ale don folo ni ma ale don kan itise ka ale batu wa itise ka tara ale ne absido wala pour que e katara ala ne ko ta ala de don ni ma ala don itise ka tara ala ne la meba ni ma ala do itise ka tara ala ne de wala mi bi wajiba e ka o de ka ala de don folo ni ala don ide tara ala ne mais ni ma ala do itise ka tara ala ne o jabi ni ngal bi tourne plana ko pourquoi ne ko de mo ko ti do arjana ko na mo mi manyani mo mi matoro wala o jabi kanu ne o de piye la meba ala ko de qur'ana suran plana na aya ke me plana mo kan nan la qur'ana suran plana aya ke me plana tan nan abshiro qur'ana suran plana na aya ke me plana tan nan ala ko to de ala ko de aw ti do arjana ko na bada ko toro min dala folo mo kan ko toro no na ka o toro aw ti do arjana ko na bada ko toro min dala folo mo kan ko toro no na ka o toro abshiro wala do la meba la nay balaw dina di la may toro dina di ma siti do arjana ko na bada mo mi masage mo mi matoro mo mi manyan ala ko te qur'ana suran pla aya ke ma plan tan nan akma bisdo ñene ngal bi durne sabana ko baraj ma de be ni yo ke baraj ma de be bara min kadi alay ka na bara beka ko baraj ma de be bara min kadi alay ka na bara beka na akila nga sura ni ngali jabi fa refe tumane na ala ko di ale ka bara dawma bara min baw bal ka jin wala bara min bi bal ka jin ala fe yo de ka da alay ka na bara beka o e jumay o e limaniya ane ka songa ko to ala kala absho bara min kadi alay ka na bara beka o de e ka songa da ala la e ka ko to ala sala ban na ala islami ne ka ke ne ma ta sala ka e sala ka ale la batu ikele ko ka dale la Osman o de ka dale o de ka dale Osman ni sala ka ala la batu ikele ko ka dale la ni ngare bidur ni nanna na la ba ko dugo mina shafi jumay dugo jadi shafi jumay dugo jadi shafi ko e jumay wala o kanu ko ambo ke ka bara ya ba shekele o dugo jadi shafi fla de masalan pour que ga dugo ka jada ala fe masa yi shafi fla de ko shafi fla ako qur'ana kono qur'ana suran plana an aya ke men fishik ni worona qur'ana suran plana an aya ke men fishik ni worona ala ko to de ala ko de fa iza ta'ala ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun ala
ala ko mana ke oro ale ala di kere fay ko mana e ka dugo fo ale ba jabi kale be dugo do baka beta dugo jabi ni ya ale wele oro mi kale be jabi ko bisa akata ka soro fen fla bi lai ko fen fla di mai ka fola limaniya bali yukminu bi ka fola ko limaniya bade limaniya ko tara ka bolo ta kade ka folo kabina ala ka fi jo ale ka sando di mami bi bal ka jen ko fola limaniya ana fi mi bi fla ita go ka mine ko fen fla bal yastajibu li wal yu'minu bi ka folo o de limaniya aplana ikapson na ala ere fla mine ka ke abana ni be sai ka go ka na ala fe ka folo limaniya aplana ni ala ere ni fo okay wala ko fe ni ma ko jola ni na ala ko ke o fo ala abaki wala ni ku ya ko lo kera tege akulo kumba apade de kana ka bo siga so marala ka bo siga so dugu mena o iklelai an siga so che kilometro bina nduru ade siga so nuku tala tet no e isa ta perte wala ni ku ya ko lo kera tege ala ka wati were ran